Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا أوي ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا أوي ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 ani 2 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين بل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wati na soleme auka radio mandila radio shende ni jumadon ba inkono le karo ka fo mi septembre kalo ye ambe avec le temps ani sabala bi samba fla ani samgon wati kilena mi rabiul awwali ni anko mako domba kalo avec le kononto bi samba kilen 100 keminani sambina ni sanworo Allah kira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina yo jira sai ara ulama fi din wal haya don ma akla din da ni awra kata madina tabulo nyuma ka do ka fanga kene sigira mami be ambolo koroni kene in kan sawu ya ambal make ani ankaramogo kabo e mayambugo no ustaz Ibrahim Yakub Dukure faqirullah wa sheikhuna no sheikh Yakub Dukure ka do ka fo odeno alefanate ma dugulenye auna anga radio bayingono radio shende ikado ambe afuni ka barkada anga wulilu jabila Allah taala ka nasara here chamana donya munumbe Allah taala ka do faroka halaka dimseni Allah taala ka ulu dafa inafo ambela jile bado chukumina nini wati nunu sera no ye rabiul awwali no domba kaloye inafo ambo fo sangani wati akaka aklijigi mbulo manga don magangu bismillah ko do fonyi ni kira bayinga kirami akako bela jidin se ka fokasi adana wana ustaz Ibrahim Yakub Dukure anye afana bismillah kana dofanye Allah kira sallallahu alaihi wasallam ikado aka kirayani aka nabi mwanya ka bo siga la ka kata dangania bulurema c'est-à-dire siga fo siga tala fiu Allah kira sallallahu alaihi wasallam kana nabiyallahi wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam anga seko siga bwana ninka dangania basoro la ka fala kira de wi hakika nyima ya Allah taala sana wati mana minka angarsiga yani ustaz Ibrahim Yakub Dukure amena kana udakulo ka biidnillah ne kara jiro mo mulo sawiye malik kansaye ustaz Ibrahim bekumadima alhamdulillah rabbil alamin بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آل بيته الأطهار وصحبه الأبرار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. الحمد لله أستاذ موسى بابا سيلا أمبي فولدي النبي بغاب بلا جلمان واتينا كما دمني الله سبحانه وتعالى تبارك من بوي كسني نما كو ina fa ko ke chidimba Muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ina fa iboraka fo chugumi ambe wati mina no de mauludu wati alakram Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam abangani kalo o jora ambo wati de kono ni wati na karamo ba ke ka kira ko fo ka kuma kira kan jugo bamunu kumbala tabulu bamunu kumbala karamo be kuma nunu kan fan bela jelena alhamdulillah iye temmin dama o yejumay alakram Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kira ya ka siga bala piu na fora ka siga bala piu ma do be siga fo ko siga re beni nawa ko siga beni nawa ama fo oui bon on est fait islam fait siga tala na ngana yina ka fo ma woro fo no be dunya kabu je ferelendo jamano kacha yoro do be alisini u ba fo ko madakera ka ciden yala dine do be alisini ama do ba fo ko madakera ka ciden yala donc maintenant yasa ka ummu la famia
la budda fo ni mawdu façon kana dalu jumo be min ba yira ka fo chenni ko fle no ba wala ko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ka tide do hakika la siga fuitala o dalu jumo fo dalu fo na ka boka di kuma dola mais ça Ibrahim et point fo ka fo ko peut-être mo do be jusqu'à présent au lu kelme ka siga dola tout est ala kraka créer là mais est-ce que ni mami ni ikalana gafe minnu bɔra mɔgɔdu kan peut-être an ka kɛ par les non musulmans d'ailleurs c'est-à-dire mɔgɔ wɛrɛ minnu ye kitabu dilan kan k'a sɔrɔ silamɛw tɛ bon ni e kalanna est-ce que hali ni e yɛrɛ y'o kitabu ninnu kalan ka personnalité in ka a kalan à travers ces livres là est-ce que dutu tɛ bɔ i la dutu bɛ bɔ i la pewu dutu bɛ bɔ i la pewu mais yɔrɔ dɔw bɛ yen halisa i bɛ taa sɔrɔ jamana bɛ jamana na an balima farafinw bɛ yen bon u ka milieu n'an ka milieu tɛ kelen u bɛ milieu min kɔnɔ u tɛ nin kuma ninnu mɛn ka caya la yarifuna et puis u tɛ recherche kɛ olu ɲɛsin don u ka baara de ma dɔrɔn parce que temps t'u bolo dugu mana jɛ bɛɛ bɛ girin na donc ni mawudu façon b'u nafa a bɛ hakiliw lakunu sinon i bɔra ka min fɔ effectivement gafew bɔra kira Muhammad ka sallallahu alaihi wasallam maaw fɛ minnu yɛrɛ tɛ silamɛw ye minnu tɛ diinɛ in na minnu ye recherche baw kɛ misaliyala Michael Hart ale ye recherche belebeleba de kɛ silamɛ tɛ a recherche ba kɛ mun na a ko monde yɛrɛ bɛɛ k'a daminɛ diɲɛ daminɛ fo ka na se bi ma a bɛ fɛ ka recherche kɛ maa minnu tɛmɛna nin waati in kɔnɔ monde kɔnɔ n'u ye nɔ bila diɲɛ kɔnɔ u ye nɔ bila dugukolo kan wa u nɔ b'u kɔ hali sini maa 100 k'a b'o ta ka kuma o kan o maa 100 la a ka mɔgɔ fɔlɔ kɛra jɔn ye o de ye Muhammad ye silamɛ tɛ ala muqaddimatihim o de bila bɛɛ a titre yɛrɛ a bɛɛ ɲɛfɛ hawula min a bɛɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ diinɛ min na olu bɛ a fɔ k'u bɛ nabi min kɛ o b'a la o Isa a y'o bila 3e position de la k'a sɔrɔ o de ale ka diinɛ yɛrɛ nabi a sɔnnen don o ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais a ye recherche in kɛ ni tiɲɛ ye a taara tiɲɛ bolo ma a y'a lajɛ ni maa ninnu bɛɛ la cidenw dɔrɔn tɛ dɛ a ye cidenw ta ka ɲumanw ta ka se bɛɛ o zama donc a ye livre de tɔgɔ kɛ al-khaliduna mi'a maa minnu n'u nɔ bɛ t'u kɔ a t'i n'a fɔ ɲɛnɛma o yɛrɛ de bɛ to yen al-khaliduna minnu bɛ to mais u nɔ ka t'u kɔ u ka baara ka t'u kɔ u ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ u ka t'u kɔ maa 100 jɔn ka bon n'a bɛɛ ye ale ka recherche la jɔn ye numéro 1 ye monde bɛɛ a ko Muhammad ko silamɛw ka nabi ɲuman n'o ye Muhammad ye mun na parce que a y'a ye a ka recherche kɔnɔ kira de kɛra maa ye maa min ni a ka mission réussi la 100% kira ka mission réussi o de la kira bɛ fatu don min silamɛw mɔgɔ ba yirika de don k'a sɔrɔ a bɛ daminɛ tuma min o ma dogo maa la a nana fa t'a kɔrɔ ba fana nana bɔ a kɔrɔ ka jigiw bɔ a kɔrɔ makaritɔko dan mais et puis a ma kalan kɛ maa bolo mais o tigilamɔgɔ de wulila et puis mission min ka bon ni mission bɛɛ ala y'o de di a ma k'a ci monde bɛɛ ma k'a fɔ k'a cira nin yɔrɔ kelen maa ma a bɛ dugu minɛ yɔrɔ dɔrɔn n'o tɛ monde bɛɛ rahmatan lil alamina k'a kɛ hinɛ labɔlen monde bɛɛ kan o mission tilala ka réussi a bolo parce que ala y'a dɛmɛ a kan voilà o c'est vraiment min y'o fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko mission belebele a ka di shakhsiya dɔ ma min t'a réussir à 100% Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bon jusqu'à présent ni an ka nin boîte in lajɛ Ustaz Dukure i b'a ye k'a fɔ ala kira ka mission ye n'o ye silamɛya ye i bɛ silamɛya de sɔrɔ i t'a ye c'est-à-dire i t'a ye baara foyi la a kɛ religion ko yɛrɛ tɛ mɔgɔ dɔ ka taabolo n'a ka fikira n'a ka idéologie ni fɛn ninnu mais silamɛya de bɛ nɔ bila diɲɛ don o don diɲɛ na la b'a sɔrɔ diɲɛ don o don maakɔrɔw bɛ don a la ka kira don dɔ fara kira kan ale kelen dɔrɔn o ye silamɛya kelen i b'i fɔ mission accompli à 100% oui et puis a fatulen fana sallallahu alaihi wasallam minnu bilala a nɔ na n'u bɛ baara in ta kɔfɛ a réussi la olu fana bolo o y'a sɔrɔ layiru dira ala ye layiru d'a ma k'a fɔ maa minnu tugula kɔ n'o ye limaniya jɔn ye minnu tugula kɔ k'a fɔ ale bɛ n'u yɛlɛ sanfɛ a fatulen ni a terikɛ n'o ye Abubakar Sidiki ye o bilala nɔ na o kɔfɛ Omar o kɔfɛ Usman kana se Ali ma ninnu bɛɛ ka temps kɔnɔ a réussi la o bolo de silamɛya tun bɛ ten kan de silamɛya tun bɛ sanfɛ de ni silamɛya tɔgɔ fɔra ka ban empire tɛ yen min b'i bɔ k'i jɔ a ɲɛ k'a tɛ san
silamɛw de tun bɛ o y'a sɔrɔ a daminɛna k'o to siranya de kɔnɔ mais ala ko a bɛna sariya in falen wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amnan siranya mun bɛ aw la n bɛna nin siranya in falen k'a kɛ paix ye k'a kɛ garantie ye aw ye k'a kɛ hakilisigi ye aw bolo a bɛ ka siran jugu ɲɛ bi mais sini olu de bɛna siran aw ɲɛ n'aw tɔgɔ fɔra dɔrɔn u ja bɛ tigɛ o kɛra sani kira ka fatu wa sabatila fana kira fatulen kɔfɛ sahaba minnu tun b'a kɔ ni silamɛ ko n'a fɔra ko silamɛw ka kɛlɛbolo wulila ka da fan o fan jawuli de bɛ yen mais silamɛ ninnu yɛrɛ hakilisigi de bɛ yen paix de bɛ yen danganiya de bɛ yen ala k'an bɛn sababa ma alhamdulillah ustaz Musa Babasila an bɛ don mawudu in kɔnɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka ciden a yasa ka siga bada pewu an b'a ka vie lagɛ an b'a ka histoire lagɛ a nana ni diinɛ min ye an b'o lagɛ a tun bɛ kumakan minnu fɔ an b'o lagɛ kitabu min dira a ma n'o ye kuranɛ ye alquranul karim ka na di anw ma an b'o lagɛ n'an donna ninnu kɔnɔ an bɛ tɔmɔli kɛ an bɛna ye k'a fɔ kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kumana fɛn caman kan a kumana fɛnw kan minnu yɛrɛ bɛ don fo ghaibu kɔnɔ n'o ye ko dogolen ye maa si tɛ fɛn minnu dɔn fo Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe kira kumana olu dɔ kan an bɛna olu de tɔmɔ kira ye fɛn minnu fɔ n'a sabatila nin bɛna kɛ n kɔ a ɲɛna yɛrɛ nin bɛna kɛ wa a taalen kɔfɛ nin bɛna kɛ kira ye fɛn minnu fɔ n'a sabatila ni a kelen ma wuli ni ko i k'a jate a ka ca 100 ye kuranɛ kɔnɔ a bɛ ten wa a ka hadisaw fana ka kumakanw na a bɛ ten a si tɛ yen a jugu kafiru sigila k'a bɛɛ kɔ lagɛ i ye nin fɔ mais an bɛ sigi k'a lagɛ parce que u ma sɔn a ma mais a bɛɛ sabatila kelen ala y'o kɛ cɛba min o de ye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale de kɛra ciden laban ye ciden baw tɛmɛna ɲɛfɛ ciden minnu n'u ye ko baw kɛ u ye mu'jiza baw kɛ nabila Isa ale tun bɛ su yɛrɛ la kunu n'ala ka jɛ ye Musa bere min tun b'a bolo kabako bere don o n'a ɲɔgɔnna ciden baw tɛmɛna mais ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ka mu'jiza n'i y'u ta k'a lajɛ ale de ka mu'jiza nana bonya ciden tɔ bɛɛ ye mu'jiza khalida a bonyana ni bɛɛ wa a cayara ni bɛɛ ta ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jagoya do cɛ in ka a bila numéro 1 n'a ka livre la dɛ jagoya do fo ni a kuma ta tiɲɛ sira fɛ tiɲɛ ɲinina do a taara tiɲɛ sira fɛ égyptien ka écrivain dɔ bɛ yen o ye livre in traduit Anis Mansour o yɛrɛ de filɛ nin ye o ye Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'zamul khalidin o kitabu de filɛ nin ye Allahu akbar voilà parce que dɔn al-Khalidun miya n'o ye Michael Herty ta ye ma se k'o sɔrɔ o bɛ cheikhu de bolo n y'o ɲini ma se k'o sɔrɔ différence b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛ différence bɛ parce que ni silamɛ de ye nin bɔ ah oui voilà ale égyptien ye ale silamɛ ye ale de ye nin bɔ donc ale bɛ ka kuma dɔn in kan i ma ye ko a'zamul khalid ale Muhammad ko a'zamul khalidin cɛ livre min bɔ donc a la ɲɛmɔgɔba donc ale ye o ta ka kuma kan direct mais ye min fɔ américain ye min dilan Anis Mansour y'o de traduit très bien ale y'o de traduit ok a bɛ se ka kɛ o ni fana tɛ kelen ye voilà i ma ye n'i yɛrɛ ko Muhammad ko sallallahu alaihi wa sallam dɔ in ta tɛ sallallahu alaihi wa sallam fɔ dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka laɲini sabati donc ustaz Musa Babasila an ka kuranɛ yɛrɛ ta ka lajɛ fɔlɔ ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kitabu min dira a ma n'o ye kuranɛ ye ala ye mun fɔ ala ye sura kunturu de jigi kuranɛ kɔnɔ k'a tɔgɔ da ko suratu Rum ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a kumana kuranɛ kɔnɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim akodi ako alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun في بدع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون سورة الروم كذا من verset follow كذا verset نانينا مكو كذا دايله على بك منفو قرآن كنو أكو غلبت الروم كو سكرا روميولا نيكما يلاقي كنا كانتي ibise ka tɛmɛ mais ni donna kuma in jukɔrɔ k'a lagɛ i bɛna ye kuma ba de fɔra nin na wa histoire kɔnɔ nin ye nɔ ba de bila cogo di parce que kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nin waati don min kuranɛ aya in dira ma n'a y'a fɔ nin don kama n'i ye Maka ta k'a lagɛ ni jamana minnu ka surun a la u ka waati jamanaw n'i y'u ta k'a lagɛ empire belebeleba fila de tun bɛ yen nɔ empire dɔ ye ko Romain n'o ye Rome ye imperatoriyatu romaniya ani farisiw n'o ye persiw ye ni empire belebeleba de fila tun bɛ yen wa ɲɛmɔgɔba de tun b'u fana na
wa empire mun do u fanga ka bon jamana belebelebaw do u fanga ka bon kɛlɛminɛw b'u bolo maaw bɛ sɔrɔ ɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na donc ni empire ba fila nana bila ɲɔgɔn na bon n'i y'a sɔrɔ maka i bɛ taa sɔrɔ olu ye village kariya-kariyaw de ye kariya-kariyaw de bɛ yen mais ninnu de tun ye empire belebelebaw ye donc ni empire ba fila ka bila ɲɔgɔn na et puis ani maka ka jan a tɛ i n'a fɔ u tɛ dugu kelen kɔnɔ u ka jan ɲɔgɔn na dɔɔnin donc ka kuma olu ka ko kan kira kuranɛ dira ma kira kumana a ko ghulibat romew bena se kɛra romew la jɔn sera romew la u ni farisiw de tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye persiw ye persiw sera u la maintenant persiw sera u la o waati y'a sɔrɔ fana maka kɔnɔ alakara muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale n'a ka sahaba olu n'u ka kan bon maka kafiru fana u n'u ka kan donc ni ko in kɛli min kɛra maka kafiru nisɔndiyala mais alakara n'a ka sahabaw olu ma nisɔndiya nin ko in na munna parce que alakara muhammad sallallahu alayhi wa sallam ale n'a nɔfɛ mɔgɔ n'o limaniyajɔn ye olu tun bɛ fɛ romew de ka gagner munna parce que romain ninnu olu ye ahlul kitabi de ye olu ye kitabu donkɛw de ye mais perse ninnu olu bɛ tasumaw de bato olu ye tasuma batolaw de ye olu ye jo batolaw de ye donc a kɛra i n'a fɔ silamɛw y'a ye k'a fɔ anw ye kitabutigiw ye kuranɛ b'an ka ciden bolo romain n'o ye chrétien olu fana ye kitabutigiw ye donc an n'olu ka surun dɔɔni ka tɛmɛ ninnu kan ninnu ye jo batolaw de ye parce que diinɛ b'u bolo voilà au moins diinɛ bɛ ninnu bolo olu ye kitabutigiw diinɛ b'u bolo mais dɔ ninnu ye jo batolaw de ye ani tasuma batolaw ani o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc magan kafiru fana olu tun ye jo batolaw de ye olu fana ye k'a fɔ ninnu ye tasuma batolaw jo batolaw donc anw ni ninnu de ka surun donc persiw diyara olu ye ka da u kan persiw gagner olu nisɔndiyala a diyara u ye fo k'a dama tɛmɛ mais silamɛw dusu kasi la wa u y'u ka dusukasi yira magakaw fana y'u ka dusukasi yira voilà magakaw fana y'u ka nisɔndiya yira donc o kɛlen kuranɛ aya jiginna Allahu subhanahu wa ta'ala kumana k'a fɔ kɛlɛ min kɛra ni persiw n'u gagner romains kan kɛlɛ ala bɛna yɛlɛma kɛ a bɛna yɛlɛma kɛ san damadamaw kɔfɛ romains bɛna san sɔrɔ persi ninnu kan tuguni ka kɛlɛba bɛna wuli romains bɛna gagner persi ninnu kan wa n'o kɛra kuma laban ye mun fɔ ko o don ko silamɛw u bɛna nisɔndiya yafrahul mu'minun u bɛna nisɔndiya dimi min u bɛ dusukasi min kɛra dusukasi min na wuli u bɛna nisɔndiya mun na parce que u bɛna ye k'a fɔ romains labanna ka sɔn sɔrɔ olu ye ahlul kitabi ye donc magan kafiri ninnu olu de bɛna dusukasi ni min fɔ don min magan kafiriw k'o tɛ se ka kɛ non k'o tɛ se ka kɛ parce que olu a tɛ se ka don kun na quoi mais n'i y'a jate minɛ fana kabako kuma don dɛ kabako kuma don kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ma kalan kɛ maa bolo ale bɛ se ka nin kuma ba fɔ cogo di et puis a tɛ siran o de ye kafiriw dabali ban u ko an ka sigi k'a kɔ lajɛ k'a tɛ se ka kɛ fiyewu wa ala y'a fɔ ale de b'a dɔn ale de bɛ ko bɛɛ kalama wa ale de bɛ ko bɛɛ latigɛ o y'a sɔrɔ ala bɛ nin fɔ don o y'a sɔrɔ ala latigɛ ka ban a mɛnna a bɛ kɛ yaqinan siga foyi t'a la wa a kɛra fana ala k'an bɛ sababu o de y'a to an ka dɔnnibaba dɔ bɛ yen n'o de ye muhammad mutawalli asharawi ale kumana ni aya in kan kitabu kɔnɔ kitabu min ko sharhu mu'jizatil anbiya wal mursalina donc n'i y'o kitabu ta k'a lajɛ a kumana nin kɔnɔ a ye aya in ta ka kuma kan a ko nin kuranɛ aya min filɛ nin ye walima sura min filɛ nin ye n'o ye suratu rum ye a daminɛ k'a daminɛ aya fɔlɔ ka taa bila aya 4 na ko nin aya in ko maaw b'a ye u bɛ tɛmɛ a kan anw silamɛw yɛrɛ b'a ye tuma dɔw an b'a kalan an bɛ tɛmɛ ko ka sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen nin na n'an sila ka taasi a kan ko kabako dan don k'o ye jumɛn ye ko sura in nana ka kuma min fɔ ni magan kafiri ko k'a tɛ kɛ ko romains tɛna se sɔrɔ persiw kan ko u tɛ se sɔrɔ a kan fiyewu mais kuranɛ nana k'a sabati ko se bɛ sɔrɔ ko n'a kun ma kɛ kɛlɛ filanan in wulilen ko ni romains kun ma se sɔrɔ ni persiw de kun ye se sɔrɔ ko k'a daminɛ a don fo kana bila bi la ko maa si kun tɛna sɔrɔ dugukolo kan silamɛw la min bɛ se k'i kan kɔrɔta ka ni kuranɛ sura in kalan walima ka ni kuranɛ aya in kalan tugun k'a kun tɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ i b'a kɛ ten dɔrɔn mais i tɛ se ka kɛ ni kunkɔrɔta ye parce que n'i y'a kɛ dɔrɔn lagosi bɛ da i kan e bɛ nin kalan mun na aw ka ciden ye nin kuma fɔ k'a bɛ kɛ wa a ma kɛ ala k'an kisi a bɛ se k'a fɔ a ye nkalon tigɛ a b'a ka kitabu sakiri fana kɔnɔ o kɔrɔ ko kitabu sakiri nagasi b'a la u bɛ nagasi lebu belebele de don dɛ nagasi dɔn tɛ belebele de don ka fɛn dɔ fɔ k'a latigɛ k'a perepere latigɛ pewu k'a ma kɛ kabako ko ba don dɛ Musa Ibrahima hali n'i ye nin lajɛ e yɛrɛ ye aya in fɔ cogo min na
kani mamlaka fila c'est-à-dire c'est des empires et ninnu de tun bɛ diɲɛ mara nin waati ninnu na ninnu de tun bɛ diɲɛ mara silamɛw tun bɛ ni silamɛya daminɛ waatiw ni fɛnw ye seba tɛ silamɛw ye mais ninnu mamlaka fila de tun bɛ diɲɛ mara kuma o n'a fɔra k'olu gosira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko kelen nana sebaya sɔrɔ i b'a sɔrɔ min bɛ sebaya sɔrɔ tuhawil kullal muhawala tadmir al ukhra a b'a essayer ka dɔ in détruire de bimana kelima bon ni o dun hali an ka diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ hali ni ye guerre mondiale ninnu lajɛ c'est-à-dire minnu tun y'a fɛnbaw ye a dugubaw ye minnu bɛ kɛlɛ kɛ ka fara hulafaw kan n'olu ye fɛnw ye alliance mɔgɔ ninnu ye mais minnu tun bɛ ka fɛn kɛ n'u o b'a ka a damana i b'a sɔrɔ minnu ye alliance kɛ o b'a essayer ka détruire de bon pour ka se ka récupérer yahtaji ila sanawat a mago bɛ san caman ba la quoi bon ni persiw gagna dida Rome bon nin na i b'a sɔrɔ Romains u mago bɛ jɔ san caman de la pour que ka se k'u reconstruire bon ni alakira nana fɔ sallallahu alaihi wasallam fi bid'a sinin c'est-à-dire san damadɔni kɔfɛ ninnu bɛna ka na fɛn sɔrɔ Allahu taala k'o fɔ a ye bon o de kafiru ninnu kabakoya o de kabakoya ni hazima ba in bɛ se ka da ninnu kan défaite ba in ni échec ba in waati minnu olu ka kan na se ka intikamu kɛ cogo min ka vengeance kɛ ka récupérer ni cogo in na nin de mujiza ba yɛrɛ a la fahami hakaza y'a fɔ cogo min effectivement ni mujiza belebele de ye kabako ko ba de parce que nin de maga kafiru kamana gan kosɛbɛ i ka ishara kan kojugu ni kafiru kamana gan o da tu u ko kira maka tigɛ u y'u kan di ɲɔgɔn ma de t'a dɔn u b'a fɔ bamanankan na cogo min ko ka kali i n'a fɔ ka kali ɲɔgɔn ye quoi kafiru kalila a tɛ kɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale b'a dɔn siga t'a la ale Allahu subhanahu wa ta'ala min y'ale ci o de ye kibaruya bila ka na ka sura kunturu jigi a kama sura kunturu ko suratu Rum donc alakira b'a dɔn siga foyi de tɛ a la nin bɛ kɛ de mais a bɛ kɛ don jumɛn o kibaruya de ma d'ale ma fɔlɔ ale k'o dɔrɔn de kɔnɔ ala k'an bɛn sababa ma ala ka laɲiniw sabati parce que kafiru ninnu bɛ nin jateminɛ fɔ yɛlɛ ko kuma quoi c'est-à-dire il n'a faut fato dɔ de nin kuma fɔ o b'a k'o kuma de parce que c'est-à-dire hakili se k'a minɛ quoi hakili se k'a minɛ olu tun bɛ kɛra ka kuma bɛɛ k'o de u b'a fɔ ko fɛn dɔ de b'a la kahin majnun sahir u bɛ na n'u ye bi ko wahayu bɛ jigin kira kan wahayu fanga ka bon ala ka kumakan fanga ka bon kira bɛ kɛ cogoya min na donc a bɛ k'ulu ye ko jinɛ de bɛ a la a bɛ taa fɛn bɛɛ fɔ a ma u b'a fɔ fatɔ don lagalatɔ don ala k'an kisi a ma ala ka ciden ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ye jɔn min fisaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a ye min kanu fana ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ka bonya ni danfɛn bɛɛ ye wa karama min b'a yɔrɔ bonya min b'a yɔrɔ a ka bon ni danfɛn bɛɛ ta ye o de bɛ k'a lagosi tan cogo in na an bɛ kan kafiru fɛ wa hali sini dɔw bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ k'a lagosi ala k'an bɛɛ sababa ma o tuma hakiliw ka kunu an bɔra ka min fɔ min kumana ka histoire kɔnɔ ka cɛbaw ta ka ala kira kɛ numéro 1 ye silamɛ tɛ a ye recherche de kɛ maaw ka recherche kɛ ni tiɲɛ ye n'i ye recherche kɛ ni tiɲɛ dɔrɔn i bɛ hakika sira ye kuranɛ bɛ yen hali sini ala kira ka kuma bɛ yen hali sini maa ma sɔrɔ min sera ka kuranɛ aya kelen ta k'a langari a ma kɛ fɔlɔ a ma kɛ a tɛ n'i y'a kɛ n'a taara k'a d'i ma i bɛ se k'a fɔ nin ma nin yɔrɔ in faamu i bɛ taa kɔrɔ wɛrɛ di a ma min t'a kɔrɔ ye o n'a ɲɔgɔn ninnu a bɛ i n'a fɔ o don dɔw taara siyako fɛ yen u bɛ ka kuma science kan scientifique baw de don université professeur baw b'u la donc olu bolo ko kuranɛ y'a jira k'a fɔ ko dugukolo tɛ boli quoi ko dugukolo to nin yɔrɔ kelen n'a tɛ boli u nana ni kuranɛ a y'a dɔ ye k'o fɔ ala b'a fɔ k'ale ye kuru fili dugukolo kan k'a turu a turulen don k'a sigi a kan ka waasiya k'a sabati a kan donc u basera o de kan munna parce que u y'a mɛn karamɔgɔw da ani u yɛrɛ taara kuranɛ dayɛlɛ ka taa lajɛ n'i taara kuranɛ dayɛlɛ i yɛrɛ ye k'a lajɛ faransɛ la kɔrɔ min sɛbɛnlen bɛ yen est ce que kira de y'o fɔ wa est ce que ala ka laɲini yɛrɛ de tun y'o ye hakika la wa o de y'a to dɔnnibaw u bɛ kuranɛ kalan de k'a dɔn u bɛ gɛrɛ dɔnnibaa baw la k'a ɲini u fɛ fɔlɔ fo ka se ka dɔnni sɔrɔ wa n'u bɛna kuma kuranɛ kan u tila ka tafsiri kitabuw lajɛ tuguni tafsiri ba jumɛn bɛ yen nɔ bɛɛ sɔnna min ma nin ye mun fɔ a la nin ye mun fɔ a la nin ye mun fɔ a la fɔɲɔgɔnya bɛ aya min na u b'olu ta donc n'i basera fɛn dɔ kan ten ala ka kuma ka bon ala ka kuma kɔrɔ ka bon ala ye masaba de ye ala ka dɔnni tɛ dan fɛn ka dɔnni ma a ka dɔnni ka bon fo k'a dama tɛmɛ fɛn fɛn n'i ka dɔnni ka bon n'i bɛ kuma i ka kuma bɛ kɛ kumaba de ye hali adamadenw cɛla maa min bɛ yen ni dɔnni ba t'a la n'a kumana dɔrɔn
kuma dɔw maaw t'a la ka kuma faamu oui wa maaw t'a ka kuma jate oui mais maaw ma ni dɔnni b'a la hakili dalen don n'a kumana dɔrɔn bɛɛ b'i ɲɛ yɛrɛ k'a lamɛn ka ɲɛ kuma dɔw yɛrɛ b'u ɲɛ wa u t'a faamu n'i ka dɔnni ma bon dɔrɔn a bɛ kuma kɔni b'a ɲɛ kuma b'a fɔ mais i tɛ se ka hakili i t'a faamu quoi kuma dɔw f'i ka sigi ka miiri fo minute dama sɔrɔ a ka kuma laɲini ye de laɲini ye de mais o ye adamaden ye surtout Allahu subhanahu wa ta'ala ka kuma donc ala ka kuma dɔw kuma bɛ bonya hakili ma donc fo dɔnnibaw de k'a essayer k'a walawala sahaba tun bɛ kira yɛrɛ ɲininka aya dɔ kɔrɔ la bien sûr que oui wa kira talen kɔfɛ sahabaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u tun bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na fana ka ɲɔgɔn ɲininka aya dɔ kɔrɔ la munna arabukan dɔ i tɛna arabukan f'olu ye o mais maana jumɛn b'a kɔrɔ jumɛn b'a la laɲini jumɛn b'a la donc n'i basera fɛn kelen kɛ a man ɲi donc ko dugukolo tɛ bolo u tun bɛna kuranɛ lagosi n'o ye ko dugukolo to yɔrɔ kelen sɛku k'u ma dugukolo bɛ boli kuranɛ kɔnɔ ko ala ma dugukolo t'a tɔgɔ ma de directement k'a fɔ dugukolo bɛ boli mais ni a y'aw ta k'a lajɛ i bɛna faamu ala ka kumaw la k'a fɔ dugukolo bɛ boli tile kɔni ala y'o ta fɔ wa shamsu tajri li mustaqarrin laha ko tile bɛ boli a ka yɔrɔ kɔnɔ a bɛ boli o fɔra k'o sabati bon hali n'an danna nin ma nin b'a yira fɔ dugukolo bɛ boli mais ni mɔgɔ min ka dɔnni ma taa ɲɛfɛ o b'a ko ko tile ni dugukolo ye kelen ye wa mais siyansi y'a sabati k'a fɔ tile bɛ ka boli n'est-ce pas wa a bɛ taa yɔrɔ la dugukolo fana b'a nɔfɛ ani dugukolo bɛ ɲɔgɔn fɛ de n'a fɔra dugukolo bɛ ɲɔgɔn fɛ o sabatila ka ban n'a fɔra tile bɛ boli o don dugukolo bɛ boli parce que a fɔra tile bɛ yɔrɔ min ani dugukolo de bɛ ɲɔgɔn kɔ kalo fana u b'o cogo la ka taa ala k'an bɛ sababu ma voilà y'a fɔ cogo min na ni a y'a ninnu ala kumakanw de don mais ni e y'a fɔ cogo min na traduction ni fɛn ninnu olu ye fɛn wɛrɛ ye mais ni fɛn min yɛrɛ hami ni kunnasiri ye e minɛ e dɔnnibaga min bɛ ka recherche kɛ olu traduction fɛn ninnu na n'i gɛrɛla mɔgɔ la mɔgɔ min les spécialistes a b'i bilasira o a b'i bilasira parce que hali ala bɛ créer in kutu la ta'lamun voilà hali bɛ i bɛ ka kuranɛ ka mujiza min fɔ nin ye c'est ko hali ko dɔ Occident fɛn do c'est un scientifique mais docteur yɛrɛ de do bon médecine niveau ni fɛnw na bon ko avion kɔnɔ silamɛ dɔw ye taara ka taa courant d'a ma quoi bon a ye courant in minɛ mais a tila a y'a kɛ i n'a fɔ fɛn tɛ quoi mais a ye ko même nin bila n kun wa après n'a cɛ taara a kana maloya b'a bila poubelle kɔnɔ silamɛya kun ka go a yɛrɛ de wa y'a ye tu as vu bon olu fɛn sugu ninnu na ye suratul kafi fɛn je crois i yɛrɛ yengɛra kan bon cɛ nana voyage janyana bon ale yɛrɛ m'a dɔn a bɛ fɛ ka lecture ni fɛn ninnu ko a ka passe temps kɛ bon a ye fɛn ki jɔkɔn livre in bɔ k'a lajɛ bon a y'a lajɛ a taara tomber caverne kan o ka taa kulu denmisɛnnin ninnu ka fɛnw lajɛ ala kun olu ka cogo min na denmisɛnnin u b'u yɛlɛma cogo min na ala y'u fɔ tile bɛ na u ka cogo min na bon mais a ye olu ta ko olu tun tɛ déplacé bon cɛ ko ale ma min faamu sa ale ye docteur ye ala ye ninnu ka fɛn expliquer cogo min na ko non ko c'est pas possible k'u tɛ se ka tiɲɛ quoi bon docteur yɛrɛ kɛlen bɛ k'o sara parce que n'u tora o kelen na u bɛ se ka tiɲɛ ka fɛn kɛ mais olu ta ko mais k'a t'o dɔn k'a bɛ taa ka taa recherche kɛ a taara ka taa recherche kɛ kan effectivement wulu in ta kɛra o tɛ bouger min na parce que ko maada dɔ bɛ wulu la o bɛ se ka to tan ka sɔrɔ tɛ fɛn arajulu asilamu parce que b'a dɔn ka fɔ ni kitabu in tɛ se ka kɛ tɛ se ka jigin mɔgɔ kan mɔgɔ min ma taa université ba la a ma kalan kɛ karamɔgɔ bolo o yɛrɛ ka se ka nin hakilina sɔrɔ k'o fɔ ko non ko fɛn dɔ b'a kɔfɛ voilà a tɛ se k'a dɔn parce que kira ka waati nin dɔnni tun tɛ yen an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a tun tɛ yen maa tun tɛ dugukolo kan min tun bɛ se ka kuma ninnu kan nin cogo la k'a perpétuer voilà donc waati bɛ ka taa de dɔnniw tora ka développer science tora ka développer ka taa a ye min fɔ kuma daminɛ o de don wallahi jusqu'à présent chercheurs bɛ fɛn bɔ kuranɛ kɔnɔ ka fɔ adamaden masa don o don n ko ala kɛra ka sanni ka so ma n ye kuma min daminɛ n b'a laban fɔlɔ aya kelen bɛ yen ala kumana a ko wa kullun fi falakin yasbahun fɛn fɛn bɛ falaku kɔnɔ an ɲɛ bɛ galaxy min na k'a bɛɛ bɛ ka i ɲɛw a bɛɛ bɛ taa a banna o dugukolo tɛ galaxy kɔnɔ o tuma an ka tɛmɛ donc dugukolo ma taa tɔgɔ ma mais a fɔra fɛn fɛn bɛ yen kɔnɔ a bɛ taa donc dugukolo b'o la nin bɛɛ bɛ yasba a bɛɛ bɛ ka déplacer ilal ulama hakɛta donc i bɔra ka min fɔ ten i ye kuma jumɛn de fɔ an ka kuma kun bɛ an bɛ mawudu ye nubuwatu ahlul kahfi cɛ ye kuma min fɔ ka na se ahlul kahfi ma i kun b'o kuma de kan ale sakɛda voilà cɛ in ani ahlul kahfi ka ko la
ala k'an bɛ sababa ma i tun ye kuma dɔ kun tigɛ mais an bɛ tɛmɛ a kan an bɛ continuer an ka mawuduw fɛ Ustaz Musa Babasela ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabaw ala ye kibaruya minnu di u ka kow la n'i ye kibaruyaw ta k'a lajɛ ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a y'a yira kuranɛ ayaw la k'a fɔ ale mantow bɛna yɛlɛ sanfɛ u bɛna se sɔrɔ u bɛna yɛlɛ sanfɛ bon an ka kira yɛrɛ ka kuma ta k'a lajɛ bayi ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ko inna allaha zawaliyal arda ko ala ye dugukolo c'est à dire i n'a fɔ ka dugukolo k'a fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ni fɛn adamaden yɔrɔ n'a adamaden n'i jɔ ka filɛli kɛ i ɲɛ bɛ se ka da i ɲɛfɛ i ti yɔrɔ bɛɛ ye misaliyala e bɛ yan nɔ studio kɔnɔ yan nɔ ni chambre ye n'i ye filɛli kɛ i bɛ se k'o ye i bɛ chambre min kɔnɔ i bɛ se k'o ye i bɛ se k'i ka du kɛnɛ ye mais adamaden k'i to Bamako yan k'i ɲɛ fili ka taa fo dugu wɛrɛ ka se k'o ye ayi i tɛ se fo ni appareil ta donc ala kira y'a yira naam ala kira y'a yira k'a fɔ ko c'est à dire ala ye dugukolo i n'a fɔ dugukolo ka a fara ɲɔgɔn kan ka a koron ka na quoi ale bɛ yeli kɛ ka ɲɛ fili ka taa fo a ɲɛ dan na a ɲɛ bɛ nin bɛɛ la inna allaha zawaliyal arda mashariqaha wa magharibaha i n'a fɔ tile bin kɔrɔn ani tile bin yɔrɔ ninnu k'a koron a y'a ye a ko wasayablugu mulku ummati a ko ne kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam n ka mantonw u ka masaya a bɛna se mazu yali minha ala ye yɔrɔ minnu yira na tan ka dugukolo koro k'a sama ka na k'a yira n yɛrɛ ɲɛ k'a ye donc ɲɛ dara yɔrɔ yɔrɔ kan n ka manton talen kɔfɛ n ka manton minnu bɛ na n kɔfɛ u ka fanga bɛna bonya u ka masaya u ka mara bɛna taa se fo o yɔrɔ la nin yɔrɔ janba ninnu na dugukolo tile bin ka taa se f'a kɔrɔ na a jamanaw bɛɛ a yɔrɔ janbaw de i n'a fɔ a filɛ ale ɲɛ kɔrɔ sisan ala y'a ye ale la yaqinan siga foyi t'a la u k'u hakilila tigɛ dɔrɔn u ka sigi a don kɔnɔ a ɲɛ kuma belebele de a ye fɔ sabɔ ye sabɔ dabali banna mais u b'a dɔn cɛ min y'a fɔ a bɛ kɛ de parce que a yɔrɔ minnu fɔ u ka waati ni hakili tun tɛ sɔn a ma k'a fɔ olu bɛ se ka taa minɛ ten nin cogo in na Ghazwatu Mu'tata o yɛrɛ ta k'a lajɛ don min kira bɛ sahabaw bila ka taa olu kama sahaba minnu bɛ taa mɔgɔ dama dama de don maa 1000 ɲɔgɔn mais maa tun ye fo maa 1000 Khalid ka kɛ silamɛw ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye a fɔlɔfɔlɔ sɔrɔla o don de mais silamɛw tun ye mɔgɔ 1000 ɲɔgɔn mais u taara minnu kama ka t'u kɛlɛ olu yɛrɛ tun ye Romains de ye Romains de tun don fangaba tun b'u la bɛɛ bɛ siran o ɲɛ mais kira ma siran parce que ala ye layiru minnu d'a ma sahabaw taara o ye se sɔrɔ kafiri nin kan fana maa 1000 mais a don fɔlɔ n'a don filanan kɔnɔ a gɛrɛla silamɛw bolo u ka kaidu yɛrɛ fo 3 o bɛɛ lajɛlen fatula Khalid ka sɔrɔ ka kɛ kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye kaidu ye mais a ye se sɔrɔ u ni se segila ala k'an bɛ sababa donc ni yɔrɔ jan ninnu kira ye nin fɔ k'a sabati bon kira fatulen fana a kɛra Abubakar ka waati Umar ka waati Usman ka waati mara taara se nin yɔrɔ nin bɛɛ la an bɛ ka Romains minnu fɔ ni bɛɛ tun bɛ siran o ɲɛ Impératrice Romania Romains nin bɛɛ minɛna silamɛw fɛ Perse minnu bɛ k'a fɔ nin bɛɛ minɛna silamɛw fɛ Yemen nin bɛɛ minɛna Sham ka taa kabako dan ni silamɛw kun tɔgɔ fɔra dɔrɔn maaw de ja bɛ wuli donc o don silamɛw bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ siga foyi t'a la kira ka nin kuma fɔ ka tɛmɛ wa a don sigila bin ka kira yɛrɛ te a ko ala ye dugukolo yira ale da i n'a fɔ k'a fara ɲɔgɔn k'a koron k'a samaga na k'a yira ale la k'a daminɛ kɔrɔn fo tile bi i ɲɛ da i bɛ filɛli kɛ f'i ɲɛ da a ɲɛ b'a bɛɛ la jamanaba ninnu a ɲɛ b'a bɛɛ la n ko hadisa dɔ la a b'a fɔ a bɛ jamanaba dɔ ta tɔgɔ ma Shami n'a ɲɔgɔn ninnu i n'a fɔ Kaisara ni Kaisar olu u ka jamana ninnu ko hali a kokobolo a ɲɛ b'u la a b'a couleur bɛɛ fɔ Muhammad Rasulullah sallallahu ala de y'a yira la ka tila k'a fɔ i ka manto ka masaya bɛ taa nin yɔrɔ bɛɛ la u ka mara bɛ taa nin yɔrɔ bɛɛ la u ka hukumu u ka mara bɛna boli nin bɛɛ kan n ka diinɛ bɛna yɛrɛkɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la k'a bɛɛ yira Muhammad la sallallahu alaihi wasallam nin ye mujiza belebele de a y'a fɔ wa a kɛra kɔfɛ fana ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati Ustaz Musa Babasila an bɛ taa n'an ye fi sahihain al-Bukhari wa Muslim n'an y'o dayɛlɛ ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ masala dɔ gosi an ye masala nafa ka bon cogo di a ko masali wa mathalu ma ba'asani Allahu bihi ka mathali rajulin ata qawmahu faqala a ko ale ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'ale misaliya ne Muhammadu misaliya ani ala ye diinɛ min d'i ma kana n'a ye a ka diinɛ in
a ka cidenya an ka mawdu bɛ min kan ala kira ka cidenya k'a fɔ k'a sabati yaqinan ala ka ciden de don hakan siga foyi t'a la a bɛ k'o misaliya de di hadisa in kɔnɔ n'i bɛ fɛ siga ka bɔ i la i k'a dɔn yɛrɛ ale ye ciden i k'a faamu a ko ale ka misaliya tɛ dɔ wɛrɛ dɛ ko an k'a ta k'a lajɛ ba ye k'ale ka misaliya bɛ i n'a fɔ cɛ dɔ a nana aw ma ala kira ye maa de ye a nana ala y'a ci a y'a yɛrɛ to yen mɛ a ye misaliya ta maa dɔ kan ko ni maa dɔ nana siga nɔ a nana aw ma a ko ya qawm a ko maaw a ye n lamɛn inni ra'aytul jaysha wa inni ana nadhir a ko maaw a ye n lamɛn a k'a dɔn k'a fɔ n bɛna kibaruya dɔw d'aw ma a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi a ko ne sisan sanni n ka na n ye kɛlɛbolo belebeleba dɔ de ye kɛlɛbolo in bɛ ka na aw ma a bɛna bin aw kan wa ne ye bagabagalikɛla de ye aw ye dɛ k'a fɔ aw ye min bɛ na aw sɔrɔ min bɛ kana k'aw fɔ aw ye o ye ne da ye n ye bagabagalikɛla de kana aw bɔ a kalama aw kɔni m'a ye aw ɲɛ na mɛ n y'a kibaruya fɔ aw ye k'aw bɔ a kalama n y'a ye a bɛ ka na maaw o tuma ko ni maa min ye o tigilamɔgɔ n'i sɔnna a ta ma par exemple jamatigulu dɔ ka sɔn a tigi ta ma k'a fɔ a ye min fɔ ko kɛlɛbolo dɔ bɛ ka na o tuma an k'an yɛrɛ kɔlɔsi donc o jamakulu olu farala ɲɔgɔn kan ka u yɛrɛ ta joona ka taa ka yɔrɔ bila joona mais jamakulu tɔ kelen olu ko he nin ye kalontigɛla de ye sa a ye tɛmɛ o ci fɛ fo kɛlɛbolo foyi tɛ ka na kɛlɛbolo bɛɛ ka tɛmɛ ci fɛ olu ma da la olu y'a kalontigɛla olu tor'u nɔ na o tuma kɛlɛbolo in nana dɔrɔn ka na cun u kan k'u halaki a yɛrɛ ka misaliya di tan a bɛ ka misaliya di jɔn y'a yɛrɛ di halaki ma wa jɔn bolila halaki ɲɛ a ko ale ka misaliya in de ye man ata'ani ni maa min sɔnna ni muhamadu ta ma ka danga cidenya la ka tugun kɔ i kisira i n'a fɔ jamakulu minnu dara cɛ ka kuma na ko kɛlɛbolo bɛ ka na ka suruma ye ni u taara ka bɔ yen kɛlɛbolo in nana sɔrɔ olu taara ka ban a ko mɛ ni maa min banna ni muhamadu ta ma ka n ka cidenya nkalontigiya ka kanaga kɛ ka ban k'a kɛ ni sagokɛ ye bɔnɛ min b'i ɲɛ lahara i kan k'o dɔn dɛ n'o bɔnɛ y'i sɔrɔ i bɛna jɔn jalaki i b'i yɛrɛbakun de jalaki parce que i bɛna fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ciden a nana a y'a fɔ koyi walahi a y'a fɔ wa ala ka kumakan dira an ma mɛ an ma sɔn an banna bi a kɛra nimisa ye donc k'a bɛ i n'a fɔ jamakulu min banna cɛ ta ma ka to u nɔnɔ u ma sɔn ka taa donc ni kɛlɛbolo nana bin u kan ka u halaki u ye bɔnɛ sɔrɔ bɔnɛ in jɔn y'a s'u ma k'u yɛrɛ de y'a s'u yɛrɛ ala kira ye ni kuma in fɔ sallallahu alaihi wasallam bon n'i kɛra ka ni hadisa in ta k'a lajɛ fana i bɛ n'a ye philosophe ba dɔ bɛ yen ko Blaise Pascal a ye kuma dɔ fɔ a ka kuma ni nin kuma in bɛɛ ye kelen ye i b'a fɔ kuma ninnu bɛɛ taara sun kelen de la quoi Blaise Pascal Paris u b'a kalan école-sobaw kɔnɔ ko le Paris de Pascal a ko di philosophie de kun don wa scientifique de kun don fana parce que mathématicien kun don a ko Blaise Pascal ko ala ko maaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ala ko la ala ko bɛ kalan université kɔnɔ a bɛ kalan lycée la philosophie la u bɛ denmisɛnninw kalan la mais n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ denmisɛnninw kalan min na a fanba ye de minnu bɛ ala ko lankari o de ye problème ye mais philosophie bɔ yen minnu ye ala ko sabati k'a sɔrɔ u ma kuranɛ tɔgɔ fɔ u ma hadisa tɔgɔ fɔ u yɛrɛ ka faamu u ye ala ko sabati mais i b'a ye u bɛ pan o caman kunna mais Blaise Pascal ta in kɔni o kɛlen don k'o ta alhamdulillah a b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka dɔ fara a kan philosophie minnu kumana nin n'a ɲɔgɔn kan ka se k'o fara ɲɔgɔn kan halisa pour que k'an ka denmisɛnninw ka lamɔ ni ala ko la minnu ye ala ko lankari ka ala ko bali u k'o kumaw dɔgɔya quoi adamaden i bɛ kalan sira o sira fɛ a bɛ taasiru k'i la n'i ye denmisɛnnin kalan sira façon dɔ fɛ ka ala ko lankari cogo dɔ la a bɛ jouer a kan a bɛ kɔrɔ a bɛ jouer a kan a ka faamu a ka fikira a ka faamu a ka miiri cogo a bɛ jouer a kan a b'a ye ten de a bɛ sɔn o de voilà a bɛ sɔn o de i b'a ye denmisɛnnin b'a ka professeur ladege kuma bɛɛ hali a taama cogo a bɛ fɛn caman ladege a la bon n'i y'a ladege fana philosophe minnu kumana ala ko kan philosophe bɛ yen k'olu ka kumaw caya i bɛ na ye k'a fɔ o fana bɛ jouer a kan a ka alamɔgɔya bɛ bonya a ka limaniya bɛ bonya maa o maa i ka limaniya bonyana ani maa o maa ka limaniya ma bonya a ka cogoya tɛ kelen ye hali ni anw ka entreprise baw ta k'a lajɛ an ka ministère sow ani an ka baarayɔrɔ baw n'i y'u ta k'a lajɛ jamana so baw n'i y'u ta k'a lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'a tiɲɛnen don Ustad Musa Babati la an ka tiɲɛ fɔ n'i y'u ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ diinɛ ko ka dɔgɔ a yɔrɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a sinsinnen don k'a daminɛ directeur ka jigin n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'u ka diinɛ ko fanga ka bon i b'a ye k'a fɔ ladiriya bɛ sɔrɔ yen
i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni ka dɔgɔ yen i b'a ye k'a fɔ yuruguyurugu ka dɔgɔ yen mun na parce que olu bɛ taabolo dɔ de bɛ yen n sɔnna ala ye ka ala ka ɲamaraw labato ka n yɛrɛ di ala ma a ma se maa wɛrɛ k'a fɔ karisa nin dabila a ma se k'a fɔ ko jamana kɔnɔ nin tɛ bɛn non ne ka diinɛ tɛ sɔn nin ma i b'a bila parce que diinɛ bɛ dan kɛ adamaden na diinɛ bɛ dan kɛ adamaden na diinɛ nana de diinɛ ye kanda de ye buda de don ka dan k'i la k'an bɛɛ bila kanda sira kan k'an bɛɛ bila ladiriya sira kan ani sabati sira kan donc baarayɔrɔbaw bɛ yen an b'a dɔ i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ diinɛ ka bɔ a bolo a b'a ka diinɛ fɛ a bɛ ala fɛ a b'a kira fɛ a ma diinɛ négligé fiyewu a ka taabolo yɛrɛ kama hali ni baarayɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ni taabolo façon dɔw bolo u bɛna ɲɛbɔ a ka taabolo fɛ walahi cɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛtigi don quoi wa a ka taabolo ka ɲi o bɛ jouer o kan f'a bɛ commencer k'a ladege hali n'ale tun ye tiɲɛnikɛlaba ye dɔ bɛ bɔ a la quoi finalement a yɛrɛ bɛna sabati sira ta yɔrɔ bɛ bila a bɛ nɔ bila mais a bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ a bɛ sɔrɔ depuis kalan cogow fɛ faamu cogow fɛ taabolo cogow fɛ ala k'an bɛ sɔn a ma donc Blaise Pascal a ko di a ko maa minnu bɛ ala ko lankari k'a fɔ ala ko ce sont des histoires ninnu tɛ tiɲɛ ye dɔw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ an nana diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn c'est comme si par hasard n'i sara dɔrɔn a banna a bannen de y'o ye i donna kaburu o tɛ bɔ foyi kalama tuguni i ka diɲɛ banna c'est fini dɔw yɛrɛ b'a fɔ n'i sara k'i bɛ tila ka ni bɛ tila ka fɛnkɛ tuguni a bɛ taa don danfɛ wɛrɛ la o fana bɛ na bange tuguni i bɛ na ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ dɔ la dɔw yɛrɛ fɛ ko n'i fatula jamana na ko i bɛ taa ni bɛ taa don den dɔ la fo tubabu jamana dɔ kan ka bange ka ko diɲɛ bɛ ka taa tan de mais ninnu ɲɛ kunfɛ kumaw de ye dalu foyi t'a la donc Blaise Pascal ko ala ko ani lahara ko a ye kuma kelen de fɔ a ko a misala ye jumɛn ye maa min n'a fɔra i ye ko lahara bɛ yen ni i fatula n'i ma sɔn ala ta ma masa dɔ bɛ yen n'i ma sɔn a ta ma n'i fatura k'a bɛ t'i dun a ka jahanama kɔnɔ ani ni i sɔnna a ta ma a b'i don alijana kɔnɔ ko kisi bɛ yɔrɔ jumɛn voilà kisi bɛ yɔrɔ jumɛn ale y'a ye k'a fɔ ko kisi bɛ mun na ko ni kibaruya fɔra ni nin bɛ yen n'i ma sɔn nin bɛ tan sɔrɔ dɔw ko non a tɛ yen n'i ma sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ k'ale y'a kisi bɛ yɔrɔ min dɛ i ka sɔn n'i sɔnna a tɛ foyi tiɲɛ i ye par exemple e sɔnna k'a to ala ta la fɛn min fɔra ko n'i y'o kɛ ala b'i don a ka alijana kɔnɔ i y'o siraw ta a tɛ foyi tiɲɛ e yɛrɛ ye fɔlɔ conséquence foyi t'a la wa ni fatula ko n'a nana kɛ tiɲɛ ye k'a fɔ tiɲɛ don koyi ala bi wa a ye min fɔ tiɲɛ don jahanama filɛ tasuma filɛ e sɔnna a ta ma a y'i don alijana kɔnɔ mais ko n'a sɔrɔ i kun banna a bɛ n'i don jahanama kɔnɔ donc i ye sɔnni min kɛ a tɛ foyi tiɲɛ ye ko mais n'i banna i b'i ka vie kɛ ko mais don min n'a taara kɛ tiɲɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ i ye kojuguba de k'i yɛrɛ donc ko ale ye kisi yɔrɔ min i ka sɔn kuma min don a ma ta yɔrɔ jan o hali ni ye nin lajɛ même Firawuna yɛrɛ ni Musa ka fɛn na cɛ dɔ ye nin fana kuma de f'u ɲɛna o a bɛ ka nin bɛ ka nin fɛn a bɛɛ bɛ k'a kɛlɛ k'a jalaki k'a fɔ ko nkalontigɛla ni fɛn ninnu don bon ko pourtant a bɛ ka fɛn minnu fɔ kuma ninnu tilennen don ni e ye baara kɛ ni u ye a tɛ foyi tiɲɛ ye o mais ni e ko ko tiɲɛ tɛ n'a ka fɛn nana sabati ka ko tiɲɛ don a bɛ ka min fɔ ko ɲagata dɔ b'i sɔrɔ dɛ ɲagata b'i sɔrɔ donc ale radio la ale huwa fakara hakada ale nin fɔ tan la même chose ni fɛn ninnu oui donc kuma in ye nin de ye a ma base kuranɛ aya kan parce que silamɛ tɛ a ma base hadisa ka kɛra ka hadisa kan foyi mais a yɛrɛ ye min faamu a la kisi bɛ fan jumɛn ala ye hakili dɔ d'a ma ka faamu dɔ d'ale ma a bɛ miiri fo ka taa raisonnement dɔ sɔrɔ donc a raisonnement kɛra nin de ye ko kisi bɛ yɔrɔ min o ye nin de ye dɛ ko i ka sɔn k'o de daga de la parce que n'a taara kɛ tiɲɛ ye problème bɛ yen nɔ ala k'an bɛ sababu ma donc ni kira ka nin kuma in da ɲɔgɔn kan a ka so jɔn fo k'a dama voilà a ka so ɲɔgɔn na ala ka laɲiniw sabati alhamdulillah ustaz Musa Baba Sila an bɛ taa halisa ala kɛra nubuwatuhu min ashaki ila yaqin hakɛza ala kɛra Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Allahu subhanahu wa ta'ala layiru t'a ye k'a fɔ ale b'a dɛmɛ dunya ani lahara le layiru dira kira ma kira y'a ɲɛfɔ maka kafiru y'a mɛn a ka sababu y'a mɛn ala ko di kuranɛ kɔnɔ a ko man kana yazunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah ko ni maa min a kun kɛra e ɲɛnɛ k'a fɔ ala tɛna ni Muhamadu dɛmɛ dunya ani lahara parce que ne tun bɛ maka kafiru kunna a ko a ye ciden tɛ kalontigɛla don kuranɛ tɛ ka d'a ma a bɛ tan o ye jogo bɛɛ d'a la fɛn bɛɛ fɔ a ma donc ala yɛrɛ bɛ ka kuma a ko ne maa min kɛra nin cogo in na e bolo Muhamadu ne Allahu tɛna a dɛmɛ dunya kɔnɔ n t'a dɛmɛ lahara o ye problème belebele dɛ Ustaz Musa Baba Sila ni aya suratul hajj de do
verset 15 mais kuranɛ aya in faamu ka gɛlɛn dɔɔni a bɛna fɔ a ye min fɔ ala ka kuma ka girin a ka girin fo ka ni aya in sanfɛla ta k'a lagɛ a faamu ka gɛlɛn parce que ala ko man kana yazunnu an lan yansurahu allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila sama summa liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kayduhu ma yaghizu kuma kɔrɔmanba don kuma dɔ fɔra mais fɛn wɛrɛw de b'a jukɔrɔ o kuma an ye tafsiru ta k'a lajɛ tafsir caman kumana kan mais ne ye min faamu min choisi yɛrɛ ni a ye hakili minɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o kɛra Abdurrahman bun Zaidun bun Aslama ale ye min fɔ a la tafsir Ibn Kasir kumana kan a y'o di kana ni dɔnniba ye nin fɔ o bɛ di Ibn Abbas yɛrɛ min fɔ a y'o fɔ mais a nana se a ko qala Abdurrahman bin Zaidin bin Aslama donc o ye mun fɔ o ko ala ye min fɔ nin aya in na ko man kana yazunnu an lan yansurahu ni maa min bolo k'a fɔ ne tɛna Muhamadu dɛmɛ ni Allah tɛna Muhamadu dɛmɛ fi dunya n t'a dɛmɛ dunya wal akhirah wa n t'a dɛmɛ lahara ala ko di falyamdud bi sababin ila sama ale ko aya in laɲini ye jumɛn ye liyatawassal ila bulughi sama i ka solution kɛ ka se ka se sanfɛ ka solution kɛ ka se ka se sanfɛ fa inna nasra innama ya'ti muhammadan minas sama dɛmɛ min bɛ na kira muhammad ko dɛmɛ bɛ jigin ka bɔ sanfɛ de donc i ka solution kɛ ka taa sanfɛ summa liyaqta zalika nasr i ka fɛrɛ kɛ dɛmɛ min n'a bɛ jigin ala kan ka dɛmɛ min jigin ka na comme i y'a langɛrɛ k'a tigɛ k'i ka fɛrɛ kɛ i ka taa dɛmɛ in bali i k'a tigɛ a kana se ka jigin ka se muhammad sallallahu alaihi wasallam o kuma in qadara ala zalika ne a sera o la n'a bɛ se o la quoi bon tafsir caman kumana dɔw y'a yira k'a fɔ i ka juru ta i n'a fɔ ka fɛrɛ kɛ ka taa sanfɛ o n'a ɲɔgɔn i k'i yɛrɛ faga o n'a ɲɔgɔn parce que dɛmɛ min ni ala bɛna jigin e y'a yira k'a fɔ o tɛ jigin o tɛ kɛ ni bɛ se solution min bolo i yɛrɛ faga kɛ n t'a ko ne bɛ jigin bon ni aya n'i y'a ta k'a lajɛ nin cogo in na Allah subhanahu wa ta'ala a kumana ka jiden kan man kana yazunnu an la yansurahu ne maa min bolo k'a fɔ n tɛna Muhamadu dɛmɛ fi dunya diɲɛ kɔnɔ wa fil akhirah lahara n tɛna dɛmɛ falyamdud bisababin ila sama fɛrɛ kɛ ka sababu dɔ kɛ ka se ka se sanfɛ min b'i lase sanfɛ summa liyaqta falyanzur dɛmɛ min ni ala bɛna jigin Muhamadu kan dɛ i ka dɛmɛ in tigɛ o kɔrɔ di dɛmɛ in bali a kana se ka na fɛrɛ kɛ i ka dɛmɛ in bali donc kuma in laɲini jumɛn ye maa d'a ma i tɛna se k'o kɛ o se tɛ maa ye o se tɛ maa ye maa d'a ma i tɛna se k'o kɛ dɛ ko mais ni e ko ne sera k'o kɛ hali n'i sera k'o kɛ yɔrɔ maa tɛ se k'o kɛ ko mais hali n'i sera ka fɛrɛ kɛ ka ala ka dɛmɛ min n'a bɛ jigin k'a bali i y'a bali falyanzur e y'a bali min kɛ ko kuma a lajɛ hal yuzhibanna kayduhu ma yaghizu est-ce que o bali min yɛrɛ kɛra o yɛrɛ bɛna kɛ sababu yɛrɛ dimi min bɛ e la ala kɛra kɔniya ni fɛn ba min b'i la sisan est-ce que u bɛna se o yɛrɛ lata wa i bɛ sa ni kɛra dimi a t'i lata i bɛ faga a t'i lata o kuma ala ka dɛmɛ solution t'a la siga foyi t'a la la mahala ya'ti ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ jigin kira Muhammadu kan de ala b'a ka dɛmɛ jigin a kan de da'iman wa abada fi dunya wal akhirah ala ka an bɛ kuma caman b'a fɔ ala k'an dɛmɛ ja dɛmɛ yɔrɔ ka ca koyi diɲɛ dɔrɔn tɛ dɛ lahara fana dɛmɛ bɛ yen ko fi dunya wal akhirah o kuma ala k'an dɛmɛ dunya ani lahara ala k'an bɛ sababu ma donc aya in kɔrɔ la an min choisi o ye nin ye Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa'adu min n'a y'a di Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka ca an ye caman fɔ a la n y'a ka dɛmɛ wa'adu ye layiru ye ka layiru d'a ma n b'i dɛmɛ n bɛ Muhammadu dɛmɛ dunya b'a dɛmɛ lahara wa a bɛ layiru de fana k'a fɔ a b'a ka manto fana dɛmɛ a kɛra wa a ma kɛ nin bɛɛ sabatila nin fɛn bɛɛ filɛ nin kelen o kelen filɛ nin bɛɛ de b'a yira fɔ ala kɛra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam siga foyi t'a la ala ka ci de la parce que ala ye fɛn fɛn fɔ a ka ko la a bɛɛ sabatila wa a bɛɛ kɛra a yɛrɛ fɛn fɛn ko k'ala bɛna kɛ a bɛɛ sabatila kelen tɛ yen n'a nagere la inna wa'adallahi haqqun ala y'o de fɔ a ye ni Allah subhanahu wa ta'ala n bɛ wa'adu min d'i ma haqqu de don tiɲɛ de don siga kisɛ kelen t'a la yaqini de don mɛga kafiru ka ban mais u bɛ n'a ye o ɲɛ na wa fɛn fɛn kɛ bɛ kɛ a laban u b'a ye u ɲɛ na u tɛ se ka kuma mɔlɛya olu de ta ye ala k'an bɛ sababu ma ala ka laɲiniw sabati an bɛ taa halisa alwa'adu bi irja'i rasul ila Makka ala ye layiru di kira Muhammadu ma nin fana ye kuma ba de ye
bɛɛ b'a kalama kɛra ka histoire kɔnɔ juguyaw ni fɛnw bonyani kɛra y'a faso bila n'o ye Maka ye ka taa fo Madina kɛra ye taali min kɛ Madina a dabɔra kama de Ala y'a dabɔ a kama de hikmaba de bɛ ko ninnu na Ala tɛ ko foyi kɛ gansan kun dɔ de b'a la a ye kira labɔ Maka kafiru farala ɲɔgɔn kan u ye cɛbaw bɔ k'u bɛna kira Muhamadu kama k'u bɛna a faga kun de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na munna Ala m'a fɔ kira ka bɔ ka taa munna Ala ma yamaruya di kira ma ka kibaruya bila ka wahyu bila ka na k'a fɔ ko kira ka taa Maka a fɔ kira ka taa Madina ka sɔrɔ nin waati ma se Ala tun bɛ se k'o kɛ o a tun t'u kɔnɔ f'u ka labɛn k'u bɛna a faga maa y'u to yen f'u k'u ka labɛn bɛɛ sabati u ye labɛn bɛɛ sabati ka réunion ba kɛ ni zen kɔni komi an dɛsɛra Muhamadu la solution foyi t'a la u ma se ka se kira la janfa la k'an b'a janfa ka den ka ko dɔ k'a la u ma se ka se a la kuma na u ye fɛn bɛɛ essayer u dɛsɛla donc u ye mun kɛ sisan o tuma solution jumɛn bɛ yen Muhamadu ka ko ka ban donc bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan kabila ɲɛmɔgɔw jamana maabaw fara ɲɔgɔn kan réunion ba yɛrɛ sigi a kama ni réunion ba sigila i kama o janfa belebele ye dɛ donc ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma maa faamunin baw kuma la surun o bɛnna min kan ko kabila bɛɛ ka cɛ kelen kelen bɔ ka taa nɔfɛ f'a ka so kɔnɔ a si so kɔnɔ ko ka taa faga ye ko n'o kɛra kuma banna wa a nɔfɛmaw tɛna se ka wuli k'u b'u ta sara n'u b'u ta sara bɛɛ de y'a kɛ f'an bi kabila den kelen kelenna bɛɛ maa de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni maa kelen de tun y'a kɛ bɛ maa fila u bɛ t'o kama k'u t'u ta sara u b'o minɛ k'o fɔ u bɛ taa don olu ka kabila kan ko mɛ nin bɛna kɛ bɛɛ ko ye k'u tɛna se ka bɛɛ kɛlɛ u bɛna laban ka mun fɔ k'a ka nisɔngɔ k'o la an ye Muhamadu ko doni bɔ an da la u bɛnn'o kan donc u y'a ko cogo nana fo kira nɔfɛ a ka so Ala y'u to f'u selen tuma min Ala ye kibaruya di Muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam k'a ka bɔ dɔnnibaa dɔ ko ni Ala tun ye kibaruya di kira ma k'a ka bɔ ka sɔrɔ u ma se yen kira bɔra ko bɛna fɔ ko kira bolila de ko n tɛ n'olu tun y'a sɔrɔ olu b'a faga k'Ala ye min fɔ wallahu ya'asimuka minan nasi k'a fɔ a b'a kisi ka bɔ adamadenw tɔɔrɔ ma a jugu tɔɔrɔ ma ko ayi a ma kisi dɛ a bolila olu ɲɛ n'olu tun y'a sɔrɔ olu tun b'a faga a don donc Ala y'a to u ka n'a ka so k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen f'u b'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen siga foyi t'a la a bɛ yen sisan kɔni foyi t'a bɔ an bolo tuguni a tɛ se ka plan foyi sɔrɔ a tɛ se ka dabali foyi kɛ ka kisi ka bɔ anw na da ye kelen de anw jɔn don da la cɛ joli joli a tɛ se anw na a bɛ faga bi ni wallahi nin don ni Ala ka dɛmɛ tun tɛ foyi tun tɛ kira bɔ parce que a tɛ se u la fanga la bɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ yen a bɛ bɔ cogo di u nana kama de décision taara a bɛ faga de foyi t'a bɔ donc Ala y'a to f'u ka na ka tila ka sɔrɔ ka kira yamaruya ka bɔ sisan kira bɔtɔ kira bɔra a ye Yasin kalan u ɲɛ wagalen bɛ a la kuma la surunna u ɲɛ parce que an mago bɛ yɔrɔ dɔ de la an mago tɛ kisa yɛrɛ la u ɲɛ wagalen bɛ a la mais u ɲɛ tɛ ko la u tɛ ko kalama tuguni hakiliw taara i n'a fɔ maa min jɔlen sunɔgɔ la lalon taara i sunɔgɔ la donc kira ye burimu yɛrɛ fana kɛ u kun na ka sɔrɔ ka bɔ ka taa ko hikmaba de bɛ nin na kira k'a yirula k'a fɔ aw tɛ foyi ye aw sɔnlen don aw ka fanga min ye aw ka fɔla ka yada ka sɔn aw yɛrɛ ye ka ban Ala ko ma Ala y'i filɛ k'a fanga yira aw la k'a fɔ aw tɛ foyi ye n'aw ma sɔn ale Ala la halaki dɔrɔn de bɛ yen cɛ kelen aw nana k'aw bɛ n'o faga aw jɔnnen don cɛ min yɛrɛ la dɛ ko foyi t'a tila aw la bi dɛ aw jɔnnen don min na o de filɛ k'aw kɔnɔ fo ka na aw se a ka da la aw dafalen pamuru b'aw bɛɛ bolo pamuru t'a bolo wa a bɔra fana hali a tatɔ aw ma se k'a ye a taalen ka ban tuma min na o ka sɔrɔ ka kunu ko donc dalilu jɔra a bɛɛ kan k'a fɔ aw kan k'a dɔn k'a fɔ kuma min fɔra ye k'a fɔ wallahu ya'asimuka minan nas i tigi Ala de b'i kisi ka bɔ adamaden ninnu tɔɔrɔ ma dɛ ko wallahi siga foyi t'a la kuma ye hakika de kuma ye hakika parce que a ka Ala de filɛ k'a kisi ka bɔ aw ma sisan nɔ wa n'a kun taara ka sɔrɔ aw ma na aw bɛna fɔ a bolila de ne a kun ma boli ka Maka bila ka taa Madina an kun b'a faga donc k'a ka boli de y'a kisi aw ma donc Ala ma sɔn hali kuma da ka sɔrɔ aw bolo kuma da foyi tɛ yen kira bɔr'u bolo cogo kuma da foyi t'u bolo et puis u tilara ka mun kɛ tellement u tɛ fɛ ka taa ni maa min sera ka kun a la joona k'a ɲini ka na d'a ma ɲaamɛ 100 an b'a d'i ma waati ɲaamɛ tun ye fɛn valeur ba de tellement u tɛ fɛ foyi ka kira tila u la Muhamadu f'a ka faga de ɲaamɛ 100 ko bɛ d'i ma bɛɛ wulila ka jɔ bɛɛ bɛ ka kira ɲini fan bɛɛ mais ani a terikɛ Abubakar Siddiq olu de sera minɛ ka taa don kuluwo kɔnɔ
ka t'u sigi kuluwo kɔnɔ ala ka jɔnkɛ fila u fila pe kafiri ninnu bɛ girinna kɛlɛbolo sow b'u bolo fan bɛɛ girinna fan bɛɛ k'a ɲini duniya fan bɛɛ fo bɛna jɔ a nɔfɛ fo kuluwo in da la wallahu ya'asimuka minan nas ala de bɛ k'a kisi tɛ foyi tun t'a b'o bolo a don ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati donc allahu subhanahu wa ta'ala a ye layiru ta donc kira ye bɔli min kɛ ten ka taa madina ta ni cogoya in na ni foyi ma se k'a sɔrɔ u ma se k'a faga ko k'a ɲɛnɛma bila ka na y'a kunkolo ni si ma se ka sɔrɔ kira taara a sago la a fɛrɛ ma a ma boli ni y'a kɛ maa dɔ de ye a tigi bɛ boli sira fɛ o mais kira hakilisigi de bɛ yen garanti de bɛ yen paix de bɛ yen a n'Abubakar u ye sira minɛ ka taama u sago la ka taa ka sira minɛ ka taa fo ka taa se u seyɔrɔ la u ma kɔrɔtɔ u ma foyi o hakili sigilen don hali maa kelen min kun n'o ye Surakata ye u ma siraw ma yira o labanna min na karamɔgɔ bɛ k'o fɔ su ni tile ala k'an bɛ sababa ma donc an mago bɛ mun na nin ye ala yɛrɛ ka latigɛ de ye kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n t'i labila ne ka ciden n t'i labila mais n bɛ fɛ i bangera yɔrɔ min dɛ a yen tɛ maa dɔw bɛ dugu dɔ la ko Madina o maa ninnu olu labɛnnen don ala bolo k'olu kɛ ansaru ye k'u di kira ma u ka kira dɛmɛ donc n bɛ fɛ Muhamadu ka na yen de donc n'a nana yen a bɛna préparation kɛ yen donc Muhamadu ka hijira kɛ ka bɔ Maka ka na Madina a nana Madina dɔrɔn u y'a kunbɛn k'a bisimila ka ɲɛ ka tila ka sɔn ala ka tugu a la wa k'a ka taabolo ta wa u ni kira jɛna ka ko préparer ɲɔgɔn fɛ ka tila ka dawlatu islamiya k'a sigi ɲɔgɔn fɛ silamɛya yiriwa cogo filɛ ka taa ka commencer ka kɛlɛw kɛ makakaw ka commencer ka kasara kɛlɛ fɔlɔ nana kɛ badiri nana kɛ o kɔfɛ badiri do y'a sɔrɔ minnu bɛ kira k'u man ca o kɛlɛ sabali dɔɔni mais makaka jamabaw ka fɔ n'o sɔnn'u yɛrɛ ba kelen ni kɔ mais ala ka dɛmɛ nana fara silamɛw kan u ye se sɔrɔ maka kafiri ninnu na donc kira y'o bɔli min kɛ ka bɔ maka ka na madina ka waati jan kɛ ala ye layiru d'a ma ala ko de a ko innal lazi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad a ko Muhammad ne Allahu subhanahu wa ta'ala ne min ye kuranɛ in jigi i kan ne min ye kuranɛ in kɛ farida i kan ne Muhammad siga foyi t'a la min y'i segi ka na i bɔ yɔrɔ in na n'o y'a faso ye n'o ye Makka ye mukarraman mu'azzaza o y'a sɔrɔ kira n'a ka sahaba dɔw fana kira ye bɔli min kɛ ka na Madina a ka sahabaw fana bɔra ka na ni ɲɛmɔgɔ taara yɔrɔ min aw bɛ tugu aw bɛ taa yen voilà parce que hɛrɛ tɛ Maka a don bɔnɛ dɔrɔn de bɛ yen ka se silamɛw ma donc u bɛɛ bɔra u taara fara a ka Madina ka fara ɲɔgɔn kan yen ka silamɛya kɛlɛbolo sinsin yen nɔ ka silamɛya ka bonya yira yen nɔ fo ka se sɔrɔ hali ye ne Usa Ibrahim i b'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ mawudu yɛrɛ ye min ye i b'a ye k'a fɔ siga t'a la ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ka kira don a ka nabiɲuman don bon n'i ye hali hayatuhu fi Makkatal Mukarrama ala kira ka ɲɛnɛmaya Makan kɔnɔna na révélation ni wahayu a kɛlen kira ye bon k'a ta waati la fo ka taa se a san 53 ɲɔgɔnna ninnu ma parce que a ye san 10 kɛ Madina bon n'i y'a lajɛ ani mɔgɔ minnu bɔra ka taa hijira la an b'a fɔ bon hali n'an y'a a mana kɛ dɔnnibagaw b'a fɔ cogo min na ala tun tɛ maa 500 bɔ a tɛ maa 500 bɔ tɛ se maa 500 ma bon a lajɛ o bɛ na ka na fatu makɛ kɛ don min na mɔgɔ b'a bolo yasuli ila asharati alaf Ustad Ibrahim kabako de don quoi a ye fana lajɛ a ye lajɛ ala bɛ nin fɔ a ye kuma min na a sɔrɔ mɔgɔ t'a bolo mais ne seginna n'a ye faso la i seginna n'a ye faso la i dɛmɛni o aya fana bɛ na a gagné a dɛmɛni voilà maintenant i y'a fɔ cogo min wallahi kabako don ni aya min fɔ kuma min hali ni fɔra sabo wɛrɛ o b'a fɔ ko ala kɛra vraiment an dalen b'i la gani kuma in ka gɛlɛn dɛ fɛn t'e bolo foyi t'e bolo parce que ala ka ciden don voilà ala ka ciden don limaniya bɛ n'ala ye min fɔ a bɛ kɛ a tɛ wuli kira yɛrɛ fana dɛ u b'a dɔn fɛn kuma gansanw tɛ quoi kuma gansanw tɛ o b'o dɔn donc ni aya in bɛ fɔ don min Maka kɔnɔ o don se t'u ye ka taa Maka minɛ o o to Madina ni mɛ fɔ kuma min se t'u ye ka taa Maka minɛ a don mais ala ye kuma in fɔ k'u dusukun lamɛn k'u hakiliw sigi parce que kira ka sahabaw minnu bɔra Maka n'o ye hijira kɛ ka na fara kan n'o ye muhajiruna ye n'u bɛ Madina Maka kanu b'u dusukunna u faso don Maka ka d'u ye a dɔw ka denbaya membre dɔw bɛ Maka kɔnɔ
dɔw muso bɛ yen dɔw den bɛ yen dɔw kɔrɔkɛw bɛ yen dɔw kɔrɔmusow bɛ yen dɔw faw bɛ yen dɔw baw bɛ yen u balimaw bɛ maka kɔnɔ yen maka in kanu b'u dusukun na halisa an bɛna se ka segin ka taa an faso la tuma jumɛn est-ce que an bɛ se ka segin ka taa wa donc yasa ka siga bɔ o la k'u hakili sigi u ka da la k'a fɔ u bɛ cɛ min kɔ waati ko dɔrɔn de don maa si kana perese wa maa si kana nimisa cɛ in nɔfɛ tugu la ala y'i kuranɛ a ye jigi ka bɛɛ hakili sigi ko kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a bɛ segin ka taa maka a bɛ segin ka taa a faso la a bɛ segin ka taa maka minɛ siga foyi t'a la donc tafsir lagɛ tafsir fanba ye a yira k'a fɔ lara duka ila ma'ad o ye maka de maka ma taa tɔgɔ ma mais a bɛ n'a fɔ a taara a tɔgɔ ma parce que k'a bɛ segin ka na a bɔ yɔrɔ la ala k'an bɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati donc ko nin aya in ko nin fana b'a yira k'a fɔ kira kumana gundo de kan n bɛ don ghaibu de kɔnɔ foyi tɛ gundo dɔn ni ala tɛ o mais an kana ɲinɛ k'a fɔ ala de bɛ k'a ka nabi ɲuman kibaruya ninnu na kuranɛ ayaw de don ale de bɛ k'a ka nabi ɲuman kalan ninnu na a kibaruya ninnu na hali kira bɛ minnu fɔ fana a yɛrɛ ye a bɛ minnu fɔ ni kuranɛ aya tɛ ni hadisaw don o y'a ka hadisaw ye par exemple an bɛna se o dɔ ma kira ko usbut uhud donc olu n'a ɲɔgɔn ni i ko ghaibu naam ghaibu don mais ala de y'a kibaruya in huwa illa wahyun yuha kira bɛ kuma minnu fɔ a ka hadisa bɛ kuma minnu fɔ wahyu de bɛ na kira ma mais wahyu nacogo tɛ kelen ye kuranɛ sira nacogo bɛ yen ala bɛ kibaruya caman bila ka na kira ma minnu tɛ kuranɛ nase hadisi kɔlɔsiw bɛɛ bɛ yen nɔ ala k'an bɛ sababa ma donc ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa bɛ min jɔr'o kan ghaibu ko don mais ala de y'ala kibaruya la ani abubakar ani umar ani usman u jɔlen don kulu sanfɛ a don ala kira fɔlɔ de yɛlɛla uhudi kulu kan ka t'i jɔ a yɛlɛlen abubakar yɛlɛla ka fara kan umar ni usman u nana fara kan a kɛra mɔgɔ naani bɛ kulu sanfɛ donc k'u to kulu sanfɛ uhudu kulu in bala ka yɛrɛyɛrɛ de donc kulu in yɛrɛyɛrɛ de ala ka ciden a bɛ n'a ka cidenya sabati a ka sahabaw ye a y'i sen cɔn kulu kan ka kulu gosi n'a sen a ko usbut uhud a ko uhudu kulu sabati i nɔ na sisan sa i ka basigi munna fa inna alayka nabiyun k'i ka dɔn k'a fɔ ala ka nabi ɲuman de jɔlen don i sanfɛ wa siddiqun ani tiɲɛtigi wa shahidani ani shahidu su fila kuma ye kabako kuma ba de kuma kɔrɔmanba de don ko kulu ka sabati kulu sabati la mais an ka kira ka kuma in ta ka tahlilu ba in kira ye kuma min fɔ ta an ka kuma in ta k'a lajɛ mun ni mun de bɛ kuma in kɔnɔ kira bɛ ka kabako kuma ba de fɔ an ye a ko kulu ka sabati ko nabi ɲuman de bɛ sanfɛ mɔgɔ naani de bɛ kulu kan fɔlɔ ye kira yɛrɛ a ko nabi ɲuman de bɛ sanfɛ ale muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ye nabi ɲuman ye donc muhamadu bɔra a la a ko o kɔfɛ wa siddiqun ani tiɲɛtigi donc ani abubakar siddiq abubakar siddiq o de ye siddiqu ye abubakar fana sen bɔra a la maa fila de tora jɔn sa umar ni usman a m'olu ta u tɔgɔ ma ale kɔni ye nabi ɲuman ye o y'ale tɔgɔ dɔ ye abubakar a y'o fana siddiq o fana y'o tɔgɔ dɔ ye a y'olu préciser o bɔra a la mais fila min tora a m'u ta tɔgɔ ma ko wa shahidani ka ni shahidu su fila ni kuma ba de ye umar ni usman yɛrɛ jɔlen ɲɛnɛ olu ka waati olu ka waso de tun ye u ka laɲini de tun ye n ka kɛ shahidu su ye limaniyaw labɔ n tɛ bi dɔw bɛ n'i ko ma kɛ shahidu su a dɔw bɛ a tɛ diya dɔw ye dɛ k'i bɛ kɛ shahidu su a tɛ diya mais n ka waati n ka laɲini de ye nin kuma bɛ olu nisɔndiya de nin ye jɔyɔrɔba de ye olu bolo quoi jɔyɔrɔ belebele n'i y'olu yɛrɛ ɲininka olu b'a fɔ kɛra olu jɔyɔrɔ bonya ka tɛmɛ abubakar kan don shahidu suya kuma in kama fɛn belebeleba de don donc ko umar ni usman o fila de tora ko shahidu su fila donc an ka u ka ɲɛnɛmaya ta k'a lajɛ ala kɛra fatulen sallallahu alaihi wasallam abubakar de nana a nɔ na abubakar bana de y'o minɛ o fatu la a ma sɔn ka fɔ shahidu su donc o fatu la a yɛrɛ ma bana y'o minɛ o fatu la ka waati laban sera mais umar ni usman umar de sigila abubakar kɔfɛ radiyallahu anhum umar u taara faga de fo misiri kɔnɔ ka taa muru tura la k'a faga a kɛra shahidu su ye o y'a sɔrɔ debi don jan kɛra ye kuma in fɔ ka tɛmɛ ko shahidu su a sabatila a kɔfɛ o y'a sɔrɔ abubakar fɔlɔ ta sabatila donc kana se umar ma u ka shahidu suya min ni kira y'a fɔ debi don jan a sabatila donc a tora usman ye usman nana usman fana ka waati kɔnɔ u taara usman fana faga fa ka so kɔnɔ ka don ka taa minɛ ka muru ta k'a faga k'a kantigɛ k'a jeli bɔn fo k'a jeli kɛ a tun bɛ ka kuranɛ buguni k'a la fo ka jeli ser'o kan donc usman kɛra shahidu su ye o don kira ka kuma sabati la
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko kulu ka sabati ale muhammadu bote ba sanfɛ ani a terikɛ a jɛɲɔgɔn ni abubakar siddiqu o fana b'a sanfɛ ka nin shahidu su fila Umar ani Usman mais o don y'a sɔrɔ waati ma se don nata ko don gundo ko don ghaibu ko don ala de y'a la kibaruya la f'a don nana se bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ kira ye min fɔ a sabatila bi n'i y'a lajɛ peut-être san 30 kɔfɛ voilà donc ko ni histoire ta k'a lajɛ kira ka nin kuma in n'i y'a ka histoire ta ka kira ka taabolo k'u étudier nin kuma in dɔrɔn kama ko nin dɔrɔn b'a yira k'a fɔ ala ka ciden de tun ye kira ye sallallahu alaihi wasallam siga foyi t'a la nin b'o sabati mun na a ye fɛn dɔ de fɔ gundo kɔnɔ min bɛ na kɛ k'a perepere latigɛ wa dɔ wɛrɛ tɛ yen n'o tɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na par exemple an b'a ye i n'a fɔ ala fana b'o fɔ la ya'lamul ghaiba illallah la ya'lamul ghaiba illallah n'est-ce pas ko dogolen foyi t'a dɔn fana kɛra ala ta'ala ala yɛrɛ kelen mais aw ni nin tɛ tadarubu kɛ non parce que ale ka ciden de ye ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam c'est-à-dire a bɛ n'a fɔ ala min b'a dɔn o de bɛ k'a la kibaruya o de bɛ k'a la kibaruya ghaibu don anw de bolo mais kira bolo n tɛ ghaibu ye kira ma n tɛ don ghaibu kɔnɔ kira parce que ala y'o dɔnniw de d'a ma ale ala kibaruya la in huwa illa wahyun yuha ala de bɛ k'a d'a ma ala ghaibu don maa tɔw de ma et puis يدخل في باب خصوصيات الرسول أبسك دولا فدو بيو كرجعنا كرا كلم بيدلا كرا كلم بي على ده سونا كلو دا كلم بي ما أتدي دام فين فوشما نو دون تدي دام فين فوشما نيون فدوم سي أكو مه كم سك ترابو غوشيغا فكون نملك سينيو دونيو دوني بينو ko ka turabu goshi walma kanin goshi kanin film mekasini ibta soro afan babe sa te fo ka prepare la tigere quoi kuma jeli netiti di ma next afie de abseka keta hal ni uye asraw da ka don mais te prepare la tigere donc kirata numbe fo ka jeya de ka prepare la tigere net ati fiye ko che jando do sa galo me ka kono ko che dobe nana ko che jando ouve chedo ouve musodo non te kirata bi abi fiye de ka perfect la te ka je parce que alimul ghaibi wa shahada Allah udi ali la kibara la ali ba fo ka je de neta je le do ali madi ala kan be sawo ma odi atu akoko kira Muhammad ani shahidu shufla Abubakar ni Usman uta na fa uta to ma de ni shahidu shudo be fatu ne ko fe mais utale akira ali ni fɛn filɛ ne dɔ de la ka fɛn kɛ i n'a fɔ la ya'lamul ghaiba illallah ale kun bɛ ka fɔ ghaibu mɔgɔ si t'a dɔn kira tɛ fɛn tɛ ne ko non oui c'est vrai o kuma ye tiɲɛ ye o mais i b'a sɔrɔ minnu b'a dɔn kira ni fɛnw olu ye martaba dɔ de b'u bolo après olu tɛ se k'a d'u yɛrɛ ma ten o ala min y'u ci o de b'a fɛ ne ko bon ko ne bɛ ana as'al su'alan wahidan faqat ne ko n ko hal kana rasul sallallahu alaihi wasallam ala kira kun b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ fatu Madina wala a t'a dɔn sakata rajul ama se ka kungo da wase ngala kira kun b'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ fatu Madina wala kun t'a dɔn o pourtant ghaibu do dɛ a nana hajjatul wada kɛ madinakaw yɛrɛ jɔrɔ la n'o ye ansaru ye ni kamalen walima ni kira in a y'a dɛmɛ fo ka se nin niveau in na a somɔgɔw kɛlen k'a gɛn mais a nana sisan se sɔrɔ la b'a da Fatima ka se sɔrɔ la est ce que a bɛna segin ka taa anw fɛ yen bilen wa a y'a f'u ye k'a fɔ bon aw bɛ ka kuma mun fɔ Guinée la n y'a bɛɛ mɛn ne ye su ni n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen aw tɛ nin yɔrɔ in na n bɛ min faamu i ka kuma na an ka kuma kɔrɔ tɛ k'a fɔ kira bɛ ghaibu bɛɛ dɔn a tɛ ghaibu bɛɛ dɔn dɛ ghaibu ye ala kelen ta de ye wa kira yɛrɛ t'a dɔn kira tɛ gundo dɔn non a ye min fɔ dɔrɔn y'a réponse o n'a fɔra ko a ye min fɔ ale ye min fɔ n'a fɔra ko ala de y'a ladɔnniya o y'a bannen o min b'a bɛɛ dɔn dɛ o de y'a fɔ a ye très bien parce que i ka kuma in nafa ka bon kosɛbɛ minnu bɛ k'an lamɛn a bɛ se ka dɔ b'a faamu k'a fɔ i n'a fɔ n ka kuma sigilen don k'a fɔ kira bɛ gundo bɛɛ dɔn n'a nana kira tɛ gundo bɛɛ dɔn i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko cɛ ko est ce que kira tun b'a dɔn ale bɛna fatu Madina wa wala o fana y'a dama question ye donc ala tɛ gundo bɛɛ di kira ma ghaibu fɛn minnu dogolen don i b'a dɔn ghaibu kuma ka bon Musa Babasi la a ka bon fo k'a dama tɛmɛ dɔnnibaabaw de kan ka sigi ka kuma kan dɔnnibaa belebelew mais a ye minnu tɔmɔ an ka cɛkɔrɔbaw kɔ an b'o misɛnmaninw ta k'a fɔ foyi tɛ gundo dɔn fo la ya'lamul ghaiba illallah kuma ye tiɲɛ de ye tiɲɛ yɛrɛ de don hakika la ala y'a fɔ wa tiɲɛ don fana mais an bɛ ɲinɛ fɛn caman de kɔ a la fɛn caman bɛ an b'u don ghaibu kɔnɔ ka sɔrɔ olu t'a la n'ala ye e la kibaruya fɛn fɛn la o tɛ ghaibu ye ma tuguni o ala bɛ docteur dɔnni yɛrɛ sira fɛ
nye kira ka fɛnw ye an ka kira yɛrɛ boyi maa dɔ bɛ yen nɔ fɛn dɔ bɛ yen ghaibu don anw ma tɔw ma ne ma fɔ n ka fɛn a caman bɛ a bɛ don kira ka khususiya tɔ kɔnɔ ala ye minnu kɛrɛnkɛrɛn ni kira yɛrɛ a ka khususiyatu a tɛ di danfɛn wɛrɛ ma fɛn wɛrɛ fana bɛ yen khususiya wɛrɛ bɛ yen khususiya dɔw b'e bolo o tɛ ne bolo dɔnni yɛrɛ sira fɛ ilmu yɛrɛ sira fɛ docteur ka khususiyaw bɛ yen o ni maa wɛrɛw taw tɛ kelen ye dɔnni sira fɛ i bɛ se ka na i bɛ taa ni muso ye docteur so la u b'a lajɛ u bɛ taa sɔrɔ den min b'a kɔnɔ cɛ de don la ya'lamul ghaiba illa Allah den b'a a gundo don e ɲɛ t'a la o ɲɛ t'a la i t'a kalama mais docteur ka lɔnni ale appareil dɔw b'a bolo ale bɛ a ɲɛɲini quoi donc ala de y'o dɔnni d'a ma a bɛ bɔ ghaibu kɔnɔ c'est ça a dɔnni dira a ma météo mɔgɔw an bɛ heure thème na u bɛ jɔ k'a fɔ ko sini san bɛ na sinikɛnɛ san bɛ na fiɲɛ bɛ ci yan nin bɛ ci yan nin bɛ ci yan mais fɔlɔ n k'a tun bɛ fɔ ko ninnu ye ghaibu ye ni i tɛ se k'a dɔn ni ye nin fɔ dɔrɔn i kɛra kafiri ye mais lɔnni de nana ka na dɔn k'a ye o prévision de ye min fɔ a tɛ kɛ a tɛ di yakinu ɲɛ ma quoi parce que prévision de don voilà prévision de don parce que olu yɛrɛ b'o fɔ hali n'u y'a fɔ ko san bɛ na san dɔw b'a fɔ bon ko san bɛ na mais san ma na u ko non olu hala jawuya bɛ waati min na cogo min na olu bɛ base kan mais i b'a sɔrɔ olu b'o fɔ dɔrɔn une seconde après ala bɛ o yɛlɛma a b'a yɛlɛma tu as vu min fɔ a bɛ to contraire la bon mɔgɔ dɔw b'u fɛ ko law kuntu a'lamul ghaib lastaksartu min al-khayr parce que o caman b'u baser o de kan ko fɔ non kira bon ala o fɔ kira nɛn kan kuranɛ kɔnɔ c'est vrai ça ne kun bɛ ko dogolen dɔn lastaksartu min al-khayr o ni ninnu tɛ kelen ye o tɛ kelen ye ghaibu kuma ka bon fo k'a dama comme tu as dit oui naam météo ta ninnu dɔnniw de don olu ye dɔnni siraw de ye donc a t'i n'a fɔ ko a ye dɔnni de kɛ fo ka taa ghaibu fo ka taa bɔ a kan k'a bɔ non ala yɛrɛ de ye nin dɔnniw fana di a ma fɛn dɔw bɛ yen ni an ye a ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ an bɛ taa bɔ hakika dɔw kan mais hakika min don a toujours u bɛ fɔ ni sigasigaw ye voilà a fanba bɛɛ de bɛ fɔ ni sigasiga ye a bɛ se ka kɛ tan a bɛ se ka kɛ tan mais k'a fɔ k'a perepere-latigɛ pewu fo ala k'a jɛya i ma yɛrɛ net ala b'a jɛya a ka cidenbaw de ma n'o ye muhamadi sallallahu alaihi wa sallam donc maa tɔw fana a bɛ maaw bonya ni dɔnniw ye minnu y'a diya a bɛ maaw bonya ni dɔnni ye minnu y'a diya n'i yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ dɔw bɛ se ka sogo dɔw ye ka sogo ye hakikaw ye voilà a bɛ kɛ fana a ye dabali bɛ ban mais n'a kun y'a f'i ye ko non ko tiɲɛ t'a la parce que ko nin tɛ se ka kɛ e ye nin fɔ ko nin bɛ kɛ sini tɛ se ka kɛ ko ala de bɛ gundo dɔn voilà o ɲɔgɔnna fɛn caman caman de bɛ yen i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ dɔɔni sira fɛ k'a fɔ nin bɛna kɛ mais tuma dɔ n'i ye a ta k'a lajɛ dɔw bɛ se ka fɔ ghaibu don ko a bɛ ghaibu de kɔnɔ mais ka sɔrɔ a bɔra ghaibu kɔnɔ o la ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka laɲiniw sabati donc ala kɛra muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala ye kuranɛ aya wɛrɛ d'a ma ka layiru wɛrɛ ta a ye ni layiru kelen kelenna fɛn fila n'an bɛ k'a ɲɛfɔ nin bɛɛ y'a ka cidenya de sabati donc ala ye layiru ta ye maka a bɛna segin ka taa maka an y'o fɔ donc ka nin zen a bɛna don alikaba yɛrɛ de la ka tawafu kɛ ka munumunu o don y'a sɔrɔ maka bɛ kafiri ninnu ka maraw de la kafiri gɛlɛnbaw de don ala ko de a ko bisimilahi rahmani rahim laqad sadaqa allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا سورة الفتح الآية 27-28 على كرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم نقرأ آية فلين بداما قرن آية فلان دنا سورة الفتح de kono bon suratul fatih abeji kuma min kira boto Hudaybiya la oui kana Madina Hudaybiya wasro kunna na kubu do makadi kubu ka umra ke maka kafuru kun fanga ka bum joro bobu no fanga ka bu u yikira na ka sababu bali kawte doya kula segi c'est comme si nga ambition fɛn dɔ ye nga laɲini fɛn dɔ me ka taa kɛ ni nisɔndiya ye dɔ taara ka fanga yira na ka donna ye kaw ni tɛ kɛ yan segi donc i bɛ segi i segitɔ i ka ɲini fɛn i m'a sɔrɔ voilà dusukasi dɔɔni bɛ kɛ yen ala ye kuranɛ a ye bila ka na kira n'a ka sahabaw k'u hakili sigi k'u dusukun lami halisa ni limaniya ye k'a lami ni mustakbal ko ye k'a yir'u la k'a fɔ min bɛ nin ko in kɔfɛ a bɛ ka segin mais a ma ban dɛ a bɛ nana bon o y'a sɔrɔ kira talen Madina fana a nana kira ye sugu dɔ kɛ sugu in fana kibaruya bɛ nin kɔnɔ
donc an ka aya in daminɛ lagɛ laqad sadaqa allahu rasulahu arru'ya kira kun ye sugo kɛ ka sɔrɔ depuis u mana Hudaybiya la k'a to Madina k'a fɔ ale sugola k'a ye k'a fɔ a n'a ka sahabaw u taara Maka ka taa tawafu kɛ bon kuma in bɛ sahabaw dabali ban munna parce que n'i b'u ka kow dɔn nin waati y'a sɔrɔ Maka bɛ kafirin de bolo u ni kira bɛ kɛlɛ la u bɛ gɛrɛ de la u tɛ se ka don u tɛ se ka gɛrɛ hali Maka la waati bɛ ka koro dɔɔni waati bɛ ka koro donc u bɛ kɛlɛ de la u bɛ gɛrɛ de la mais ni kira sugola k'a ye k'a fɔ ale taara tawafu kɛ nin cogo in na o dun bɛ mun ko fɔ n ye kuma in la o kɔrɔ de n'i y'a mɛn i bɛna tawafu kɛ o y'a sɔrɔ i ye dugu minɛ de fɔlɔ dugu bɛ kafiri de bolo f'i k'olu bɛɛ faga k'u bɔ yen donc i bɛ sɔrɔ k'i ka hukumu bolo na tawafu kɛ donc sogo in ye silamɛw la nisɔndiya quoi parce que u ye sogo in kɔrɔ faamu nin kɔrɔ ye mun ye fatu Maka an bɛna Maka minɛ an bɛna don Maka an kɔni bɛ don voilà donc kuma la surunna Hudaybiya k'u nalen sira da k'u bɛ taa umra la kuma k'u bɛ taa Maka kuma ka taa tawafu kɛ tuma min sababu kɔntana parce que kira ye sogo in fɔ u hakili bɛ sogo in na donc sogo in sabati dɔ de filɛ u kɔntana an bɛna don an faso la an b'an faso ye an bɛ don an bɛ taa ka taa alikaba munumunu mais u y'u bali u seginna donc u seginna kuma min sahaba caman dusu kasi la Umar yɛrɛ ko kira ma ko kira tun ye sogo min fɔ ko kuma o bɛ cogo di kira ko a kana perese sogo in kɛra tiɲɛ don mais sogo in na maa periperi latigɛ k'a fɔ a bɛ kɛ ɲina dɛ ala k'an bɛ don an bɛ don ala kɔnɔ halisa voilà ye Umar hakili sigi donc ala sɔnna ta a ko laqad sadaqa allahu rasulahu arru'ya ala y'a ka ciden ka sogo tiɲɛtigiya bil haqqi ni tiɲɛ ye n ye kuma dayɔrɔma fila de ye n y'a tiɲɛtigiya ni tiɲɛ ye fɛn dɔ bɛ tiɲɛtigiya ka tila ka kɛ ni tiɲɛ ye na k'a kɛ ni tiɲɛ ye k'a sabati k'a waleya bɛɛ k'a ye ka sigi ka taa Maka minɛ ka don ka alikaba munumunu bɛɛ k'a ye a sabatila ni tiɲɛ ye la tadkhulunna al-masjida al-harama k'a fɔ bɛna don masjidi kɔnɔ u bɛ t'u ka tawafu n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kuma la surunna waati cogo kama ni sabatila fatu Maka don kɛra n'a ka sahabaw u bɔlen kafiri y'u bali ka don u nana mais u nalen san 1 san 2 san dama dɔrɔn u seginna ka na tuguni ala ka diɲɛ kɔnɔ ala ka dɛmɛ kɔnɔ ka fatu Maka kɛ ka na Maka minɛ ni kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo min Maka kafiriw yɛrɛ dabali banna Maka kafiriw siranna hali ala yɛrɛ ma sɔn kɛlɛ ka k'a dun bɛɛ Maka kafiriw bɛɛ ye muru bila ka u yɛrɛ di kira ma donc kira nana don Maka ka Maka minɛ wa a ma sɔn ka maa faga a ma jeli bɔ Maka minɛna wa a ye sogo min kɛ ni ala ye layiru min di a ma k'a fɔ a bɛna nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ i bɛ segin ka na i faso la nin bɛɛ sabatila nin bɛɛ bɛ mun yira n na Ustaz Musa Babasi la o de ye k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam haqqan yaqinan siga foyi t'a la ala ka ciden don n'ala ka ciden kun tɛ nin tɛ se ka kɛ a kun tɛ se ka nin kibaruya ninnu bɛɛ di ka tila k'a bɛɛ sabati ni cogo in na ni kɛwale ye diɲɛ yɛrɛ taabolo cogo ye a ka kɛ maaw k'a ye ala k'an bɛ sa mi Ustaz Ibrahim an bɛ i fo ka i barikada i ka ni laseli ba ninnu na laseli min i n'a fɔ an yɛrɛ a fɔ cogo min na a bɛ ka kɔrɔli kɛ fɛn min kɔ de alakira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko a ka cidenya n'a ka nabiɲuman i k'a dɔn tiɲɛ don siga kelen t'a la i yɛrɛ ye o dila u y'olu caman di i yɛrɛ delila k'a fɔ an ye sigi dɔw wɛrɛ la k'a fɔ ko n'an ko an bɛ ni dalilu ninnu di min bɛ alakira ka cidenya n'a ka nabiɲuman sabati i k'a dɔn kuncili t'a ban kuranɛ y'a ko fɔ hadisa u ye a ko fɔ bon ni Alahu taala sɔnna sini ŋɛnɛ kari o kan ka bɛn kalo in tile 11 ma n'o ye rabiul awwal ye m'a dɔn wajulu kɛnɛw sigilen b'aw yɛrɛ bolo olu bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn na tele la Musa bɛ kuma olu kan inshallah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin Ustaz Musa Babasi la i y'a fɔ cogo min sini ŋɛnɛ Mawludu n'o ye dimanche ka dugu jɛ lundi la je crois voilà dimanche sufɛ ka dugu jɛ lundi la le 15 au 16 voilà an bɛ welewele da kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye nin ye su ye su min n'o ye kira bangeni su ye a bɛ ɲɛnɛmaya jamana fan bɛɛ n bɛ ɲɛnɛmaya monde kɔnɔ fan bɛɛ bɛ kule ni Muhamadu tɔgɔ ye sallallahu alaihi wasallam ka sɔlibaw kɛ ka kuma a ka taabolo ni fɛnw kan donc nin cogoya la an kɛlen ka wajulu belebele boloda Maɲanbugu balontan terrain kan i n'a fɔ san o san an bɛ deli k'a kɛ yɔrɔ min na donc Maɲanbugu balontan terrain kan an bɛ welewele da silamɛ bɛɛ lajɛlen ye dimanche sufɛ à partir de 21h
bela jelen kan ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'ala ka diɲɛ ye ka taa kuma kira muhamadu kan faqirullah a sheikh yakub dukure n'o ye cɛkɔrɔba ye a bɛna taa suba ɲɛnamaya ni an ye ka kuma alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam ka kuma silamɛya diinɛ kan jɔyɔrɔba minnu tun bɛ kira la ka kuma ninnu kan a nafa ka bɔ fo k'a dama tɛmɛ inshallah Ustaz Ibrahima ɲini Allah taala bala kan si joko kono ka lodona ka fo abora ka mami ngal ti lamɛ radio chaîne 2 kono juma don bayina juma mi yara bi wala wala do makalo ye ambe ale kile kono tona bi san bakelen san kemenani san binani ani san woro ijira sana ina fo ya fo chuko mina wajulu keno na sigi karidon ka duguje denena no oye le 15 septembre ka duguje le 16 la no ye lundi toujours septembre ni ala e dokun data fana irana 22 septembre do fana kan ka be dengun yere journée fana ma o kuma wajulu keno na sigi ka bo fana dun na sa le 21 sou no sibriye ka duguje dimanche inshallah o kuma o ye dengun ki waro ye ambe Ustaz Ibrahim Mabaka téléphone numéro da makadine ni ngalu kama no ye 79 05 08 31 79 05 08 31 biwolonvla ani kononton fu ani duru fu ani sheki bisaba ani kelen mali kansai Musa Baba Sila me aw fo ni ka barkata jamana yin alaka here kai jamana yin alaka akulu suma aw kambe ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة don baw ka hakila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛ shuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun صدق الله العظيم Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio